Chérifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛbele nin kan bi su na maaba 4 de b'an bolo maa fɔlɔ o ye jɔn ye maa dogolen tɛ Sori Ibrahima Traoré président Fer Mali Sori i ni ɲakuma folikan jumɛn de bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Traoré n b'i fo n bɛ Chérifula filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ balimaw fo ni minnu bɛ plateau kan n bɛ NFR fo ani Chérifula ka sababu n'o ye Ansardini ɲɛmɔgɔba ye Chérif Ousmane Madani Haidara n b'a n'a ka denbaya bɛɛ fo. D'accord sani an ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye Sori kunu bɛɛ b'a dɔn n'i ko Sori Ibrahima Traoré fo Fer Mali cɛ no mais b'a ko sanuko mais bi an nana ye ko Sori Ibrahima Traoré Fer Mali mais mun ye sɛnɛko ye donc n'an tour de table kɛ i bɛ n'o da don o la pourquoi donc maa filanan o ye monsieur Bakari Kilejuma Dambele maire donc maintenant ale fana ta il est membre aussi coton folikan jumɛn de bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Ok ne fana b'aw fo ka aw ka ɲɛmɔgɔso fo ka foli lase Chérif Ousmane Madani Haidara ma ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma minnu b'an lamɛn ka foli di bɛɛ lajɛlen ma k'aw yɛrɛ fo k'aw barika. Merci beaucoup i ni ce an ye wele i nana an ka kɛnɛ belebele nin kan merci beaucoup n ba sabanan o ye Bala Sall n'i ko Bala Sall ale ta OHVN donc monsieur Sall folikan jumɛn de bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Merci Traoré n bɛ foli ni ta ni ɲɛsin Chérifula filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli ni ta ni ɲɛsin a baarakɛlaw fana ma parce que n'i y'an ye kɛnɛ in kan bi o sababu ye aw ye an bɛ foli ni ta ni ɲɛsin aw ma ka foli ni ta ni ɲɛsin an ka guide spirituel fana ma n'o ye Chérif Ousmane Madani Haidara ye ale sababu ɲuman donc an bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ parce que radio la kuma ma nɔgɔn télévision la kuma ma nɔgɔn fɛn bɛɛ b'a den wolo kuma b'a ba wolo n'an filila yɔrɔ min ka kɛ hakɛtoba ye. an bɛ OHVN mun ye OHVN o ye Office de la Haute Vallée du Niger donc a bi komi CMDT bolofara min bɛ ka na yan fanfɛla la donc CMDT y'a dama yɔrɔ ye Haute Vallée fana ye a dama service ye mais anw de bɛ kɔɔri ko kunna an ka zone kɔnɔ an bɛ kɔɔri baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ ka taa di CMDT ma. D'accord merci beaucoup maintenant o tɛ maa dogolen an mana wele waati o waati a bɛ na nin kɛnɛ nin kan a nisɔndiyalen don mun ye monsieur Suleiman Dambele membre du CNT Dambele i ni su folikan jumɛn de bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. an ka foli bɛ an lajɛ jɛkulu bɛɛ ye ka foli lase aw yɛrɛ presse ma aw tɛ sɛgɛn jamana tɛ se ka taa aw kɔ presse mɔgɔw kɔ ka foli lase an ka cɛkɔrɔba ɲuman fɛnɛ ma a ka nin hakili ɲuman ye ka sababuya kɛ maliyɛnw ye kunnafoni bɛ se ka jɛnsɛn parce que diɲɛ tɛ se ka taa kunnafoni kɔ donc an b'a fo an ka foli b'a ye an n'a ka denbaya bɛɛ. ok vraiment merci beaucoup n'o bɔra yen dɔrɔn sulu tile n jɛɲɔgɔn Aboubacar Traoré Enfré Zana tigi folikan jumɛn de bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. b'a dɔn bi su na Zana bɛ giriya dɔɔni dɛ. ok an bɛ foli bila Chérifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa ne e de ye Chérifula télé kanu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na kari o kari an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min ye jamana kunkanko kibaruya ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kibaruya min b'u ka jamana kunkanko kibaruyaw kɔnɔna na i y'a fɔ cogoya min na bi su in na an bɛna kuma fɛn dɔ kan u b'a fɔ bamanankan na ko diɲɛlatigɛ la k'i to kasi la ka na ni yɛlɛ ye foyi t'o se mɔgɔ ma sababu ɲuman kɔ o kama ala ka sababu ɲuman kɛ anw n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen donc o la bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan sa o ye kɔɔriko lahala ye bi na kɔɔriko kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔna na a ka ja ka se farafinna gun yɛrɛ kan o la kɔɔri nafa jumɛn de b'a la an ka jamana kɔnɔna na dɛ ani sini bɛ kɔɔri ye wa an ka kɔɔri dilannaw ye wa ani gɛlɛya min bɛ u ka baaraw kɔnɔna na an da bɛna don olu de la bi su in na k'a walawala mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na. siga tɛ nin na an b'a daminɛ ni Fer président ye Sori Ibrahima Traoré n ka ɲininkali dɔ to n la ni ko Sori Ibrahima Traoré Fer Mali dɔ b'i ye sanu mais bi su in na an nana ye tuguni Sori a da bɛ coton kɔɔriko la Sori pourquoi. o kelen b'i fo ka filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo i ka ɲininkali diyara n ye i y'a fɔ cogoya min na Fer Mali ye tɔn ye tɔn min sigira
yasa ka wuli ka jɔw kɛ sababu bɛ se ka Mali jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya lase a ma nafoloko sira kan o ye Fer Mali ka taga sira ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanuko o kɛra Fer Mali ka baara ɲɛbila baaraw ye n'i ye sanu jateminɛ an ka jamana kɔnɔ sanu bɛ taa fo sigiyɔrɔmaba 4 ɲɔgɔnna la sanu nɛrɛmuguma bɛɛ b'o de dɔn o ye sanu nɛgɛma ye a fɔ min ma ko or jaune mais sanu wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen a bɛ fɔ ma ko or blanc o de ye kɔɔri ye n'i y'a mɛn ko sanu kɔɔri fɛnɛ ye sanu dɔ de ye or wɛrɛ bɛ yen ni o ye or gris ye o de ye siman ye o fɛnɛ ye sanu de ye donc mɔgɔ caman t'o dɔn or noir bɛ yen o ye pétrole ye donc Fer Mali ka baara san 2 fɔlɔ an y'an ɲɛsin or jaune de ma bawo ale sababuya la nafolo kasabi miliyari ba caman kun bɛ ka darage an ka jamana la yurukuyuruku sira kan ani baara kɛcogo jugu sira kan an bɛ foli di an ka jamanakuntigi ma n'o ye colonel Asimi Goita ye ani gouvernement ani CNT u ye an lamɛn o wulikajɔ la ɲɔgɔn sama camanw kɛra o ma dogo aw la nka gouvernement yɛrɛ nana ye k'an ye minnu fɔ tiɲɛ b'a la o tuma an ye bolo di ɲɔgɔn ma fo bi o kɛra sababu ye sariya minnu bɛ Mali sanuko la yɛlɛma bɛna don a bɛɛ la o kɔfɛ sisan an taara sanu jɛman sira kan n'o ye kɔɔri ye bawo kɔɔri ale ye Mali sɛnɛ masa de sɛnɛkɛfɛn bɛɛ kuntigi de ye kɔɔri ye donc ni dun ka fa ma sabati yɛlɛma hɔrɔnya ma bɔ donc o de kama bi Fer Mali a ka kɛlɛ jɔsen 2nan o kɛra kɔɔri ko ye kɔɔri sira fɛ an bɛ don sɛnɛkɛfɛn tɔ bɛɛ lajɛlen yiriwali sira kan bien sisan an bɛna ɲininkali tɔngɔrɔ ma comme an da ma bɛ infirme fɔ kɔɔriko kuma cayalen don mais est-ce que i bɛ se k'i da don a l'histoire même kɔɔri yɛrɛ mun don kɔɔri sɛnɛkɛfɛn don kɔɔri n'i ko k'i bɛ kɔɔri a tariku fɔ an ka jamana kɔnɔ sira ye 2 ye maa kalannenw minnu b'a ta tubabu sira fɛ olu bɛ kɔɔri ko siri tubabuw ka mara waati la k'a fɔ ko tubabuw nana ni kɔɔri ye ko ofisi yɛrɛ kun bɛna kɛ kɔɔri sɛnɛyɔrɔ de ye o tuma na a tun bɛ sɛnɛ wajibi de la mɔgɔw tun bɛ wajibiya u bɛ kɔɔri sɛnɛ fanga la a tɛ san u bolo yɛrɛ a tun bɛ sɛnɛ jɔnya kɔnɔ mais n'i hakili jagabɔ Fer Mali bɛ kɔɔri ko ye ka kɔn o bɛɛ ɲɛ bawo Mali histoire kabini Empire du Wagadu kabini Kaya Makanw ka wagati la kabini Nabila Isa ma bange alayhi salam donc san 2000 ka kɔn o ɲɛ kɔɔri tun bɛ sɛnɛ anw fɛ yan n'i y'a jateminɛ hali an ka mɔgɔ minnu bɛ bamanan baaraw ni mori baaraw kɛ u tun b'u ka baarakɛfɛnw jɔsi ni kɔɔri de an ka maakɔrɔbaw an ka fini fɛn fɛn tun bɛ don an kan na a kɔɔri tun bɛ sɛnɛ anw fɛ yan de n'i y'a jateminɛ hali an ka farafinfura ko caman bɛ yen a bɛɛ tun bɛ kɛ ni kɔɔri de nka o kɔɔri tun tɛ sɛnɛ k'a bɛna caman sɛnɛ k'a doni ka taa n'a ye kɔfɛ o tun bɛ kɛ nakɔ kɔnɔnaw ni so kɔfɛlaw la hali sisan an ka dugu dɔw bɛ yen n'i taara so kɔfɛlaw ni nakɔ kɔnɔnaw la i bɛ kɔɔri ju kelen kelenw ye o tuma na an ka maakɔrɔw tun bɛ kɔɔri de bɔ an ka musokɔrɔbaw ni musomisɛnninw tun bɛ kɔɔri parata n'i y'a jateminɛ activité économique a 80% a kun sirilen bɛ kɔɔri de la fɛn fɛn min ye bolola baara ye an ka golo baaraw o kalali tun bɛ kɛ a gari tun bɛ bɔ anw fɛ yen an tun tɛ taa gari bɔ jamana si la ka na donc anw bɛ kɔɔri historique an b'a ta ka tɛmɛ tubabuw ka mara ani tubabuw nana ni kɔɔri sɛnɛ taabolo min ye Fer Mali b'a ye ka kɔn o ɲɛ anw b'a ye ko an ka laadala fɛn don fɛn min mɔgɔ caman tɛ min dɔn kɔɔri bɛ se ka dun kɔɔri bɛ kɛ kɔɔri kɔɔrikolo basi bɛ bɔ a bɛ dun kɔɔri tulu bɛ bɔ kɔɔri bɛ se ka kɛ safinɛ ye donc i bɛna ye k'a fɔ ko kɔɔri jɔn ko Ala a ye jɔyɔrɔba fa anw ka tariku la o wagati y'a sɔrɔ an kun sirilen tɛ jamana si la hali bi bi in na an ka jamana centre fan dɔw bɛ yen n'i taara yen i bɛ taga sɔrɔ u bɛ kɔɔri kala u bɛ o de ye dɛfɛ k'a kɛ dalanw ye u bɛ kɔɔri de fɛnɛ parata hali sisan an bɛ yɔrɔ min na u ka donfini fanba a bɛ bɔ u yɛrɛ ka kɔɔri sɛnɛta de la donc bagan dumuni fɛnɛ o fɛnɛ bɛ bɔ kɔɔri kolo de la donc anw bɛ kɔɔri ye i n'a fɔ anw ka laadala fɛn kɔrɔ fɛn min ni tubabuw ka mara kɔnɔ u nana ka na a baara cogo n'a sɛnɛ cogo yɛlɛma ka an ka kunkilenna ɲɛsin k'a sɛnɛ k'a doni ka taa n'a ye kɔ kan alors que ka kɔrɔ laada la anw tun b'a sɛnɛ an yɛrɛ bara k'a bɛn an yɛrɛ ma k'a bayɛlɛma an yɛrɛ bara d'accord Boubacar sori tɛ donc ale y'a da dɔ la an bɛna Yojuma fan fɛ comme e ye maire ye madame mun ye sɛnɛko ye i ye membre dɔ o la e bɛ se ka mun fɔ k'a fara Sori ta kan bon ne bɛ se ka min fɔ ka fara Sori ta kan
a ye kɔɔri jɔyɔrɔ fɔ a nana cogo min na a ye dɔɔni fɔ o la fitinin n'an bɛ min fara a kan dɔrɔn o de ye kɔɔri tɛ sɔn nɔgɔ ma kɔɔri jɛlen don cogo min Ala ye kɔɔri kɛ fɛnba ye komi an bɛ girinna nɔfɛ nafolo ko kama sisan kama sɔrɔ jɔyɔrɔ wɛrɛ bɛ kɔɔri la min ka girin n'u bɛɛ ye o jɔyɔrɔ ye mun ye i bɛna don min fini de bɛ kɛ k'i kunbɛn i ka mariage bɛ kɛ don min fini de bɛ kɛ ka aw labɛn i ka laban so i bɛ taa o la don min fini de bɛ kɛ k'i melege ka t'i bila i ka laban so kɔnɔ o de kama ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛ kɔɔri dɔn i bɛ kulon kɛ a la kɔɔri tɛ kulonkɛ fɛn ye parce que kɔɔri n'i faratila kɔɔri la dɔrɔn hali n'i jɛngɛnna Ala yɛrɛ bɛ kɔɔri kɛ k'a yɛrɛ présenter i la k'a fɔ ne de ye fɛn jɛman ye n b'o dɔɔni de fara a ta kan voilà. D'accord. Bokar, kɔrɔfɔ tɛ donc n'Ala sɔnna an b'a dɔn bi su in na an bɛna kuma caman mɛn puis an bɛna ɲɔgɔn jɔ donc an bɛ taa Balasal fan fɛ. Merci. Balasal bon ne bɛ se ka mun fara nin kan kɔɔri ye fɛnba ye jamana sinsin bere don kɔɔri nafa a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na Fermali da sera yɔrɔ ma mais ne fana bɛ kɔn Fermali yɛrɛ ɲɛ an ka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw y'a jira k'a fɔ kɔɔri yɛrɛ tun ye fɛn ye a bɛ fala a yɛrɛ ma kungo kɔnɔ donc o kɔrɔ ko bi ma a dan donc Fermali ye mun fɔ an bɛ se ka tɛmɛ o yɛrɛ kan jateminɛw la o ni tubabuw ye mun fɔ n kan t'o ma dɛ an ka laadala sigili la donc kɔɔri ye fɛn kɔrɔ ye bayɛlɛmali nana kɛ an bɛ kɔɔri sɛnɛ san kelen dɔrɔn an b'a ju tigɛ ka bɔ yen n'o tɛ kɔɔri bɛ se ka san 10 kɛ san 20 kɛ kɔɔri ju kelen donc tubabuw b'a fɔ ma ko pluriannuel a bɛ planti pluriannuel de don c'est-à-dire a bɛ san caman kɛ mais nafa ɲini ani wari ɲini o de nana an yɛlɛma n'an ye kɔɔri kɛ san kelen an b'a tigɛ ka bɔ yen an bɛ kɔɔri turu san o san a kɛra san o san ye mais kɔɔri tɔgɔ yɛrɛ ye mun ye o ye sutura de ye tɔgɔ foyi tɛ kɔɔri la sutura kɔ a b'i sutura sira bɛɛ fɛ a bɛ dutigi sutura ɲuman na an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɔɔri sɛnɛ zone ninnu an nana ye k'a fɔ o de ɲɔ sɔrɔ ka bon ni zone minnu tɛ kɔɔri sɛnɛ donc kɔɔri kɔfɛ hɛrɛ b'a kɔfɛ kɔɔri kɔfɛ ɲɔ b'a kɔfɛ kɔɔri kɔfɛ sutura b'a kɔfɛ donc kɔɔri ye barika de ye ne bɛ se ka mun fɔ kɔɔri ko la o y'o ye. Bokar tiɲɛ yɛrɛ la an bɛna kuma caman bɛ su la i y'a faamu vraiment nafa bɛ mun na donc an bɛna membre du CNT Sulemani Danbele e bɛ se ka mun fɔ. ok an ka foli bɛ an lamɛnjɛkulu bɛɛ mɔgɔ minnu bilala ne ye n barokɛɲɔgɔn n b'u fo côté bi maliyɛnw bɛna bɔ kuma caman kalama kɔɔriko la ne bɛ min fara o kan ka sanga ni an ka jamana kuntigi son excellence Assimi Goïta ka hakilina ye souveraineté n'o ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛna laban n'an ka kɛ an yɛrɛ ye de fɔlɔfɔlɔ la an ka jamana sɔrɔ sira la pour que an ka kɛ an yɛrɛ ye Mali kɔnɔ yan nɔ ani farafinna anw de tun b'a jira k'a fɔ an ka kɛ an yɛrɛ an bɛ taa ni sɛnɛ in sira de fɛ sisan tubabuw nana i n'a fɔ Sori y'a fɔ cogo min ka na ni hakilina wɛrɛ ye olu de b'a fɔ anw de b'a aw kunna aw bɛ taa nin de fɛ n'o tɛ fɔlɔ la an ka taabolo an ka yiriwali sira kɔɔri de kun don sɛnɛkɛla bɛ kɔɔri sɛnɛ anw tulomasamaw b'a parata a bɛ na sugu la a bɛ feere an b'a san ka kɛ fini ye ka don an kana tubabu ko ten c'est l'être humain qui détermine l'économie mais aujourd'hui changement nana c'est l'économie qui détermine l'être humain mais an ka jamanakuntigi ko ten de ale bɛ taabolo de yira an na k'a fɔ an ka sinsin bere la Chevene yɛrɛ y'a fɔ ten balimakɛ yɛrɛ y'a fɔ ale n b'a dɔn kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw don olu b'a dɔn olu bɛ se k'u da don a la ko pour que an ka kɛ an yɛrɛ ye a ko ten de l'or blanc donc an ka kɛ an yɛrɛ ye an k'an wasa don an ka kɔɔri ma sisan an tulomasamaw tɛ yen nɔ ka kɔɔri parata mais hakilinaw nalen don
an ka kɛ an yɛrɛ souveraineté kɔnɔna na ka usine dayɛlɛ an da bɛna se o ma baro kɔnɔna na o ko fɛnɛ nin bɛɛ bɛ tali kɛ jamanakuntigiw ka volonté de la hakili ɲumanw de la donc souveraineté min fɔla Mali jɔnsen min fɔlen filɛ a b'an ka constitution kɛ an ka kɛ an yɛrɛ ye a tɛmɛsira dɔ ye kɔɔri ye bɛɛ ko ten an bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ kɔɔri ye barikamafɛn ye n'an y'an sinsin a kan ka kɛ an yɛrɛ ye an bɛ se ka yiriwa sɔrɔ o kɔnɔna na. D'accord. Ala k'an bɛɛ sababu. Ami Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc an bɛ kuma di ma. Ok Sori n bɛ na e ma ɲininkali la i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i kɔni y'i da don kɔɔri kɔni nana cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na nka bi bi in na kunun tiɲɛ ni bi tiɲɛ tɛ kelen ye bi bi in na kɔɔri nafa jumɛn de b'a la ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ma Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ nafa jumɛn de b'a la jamana ka sɔrɔ ma. N filɛ ɲininkali in diyara n ye n'i y'a ɲininkali kɛ ko nafa jumɛn bɛ kɔɔri la an ka Mali jamana bɛ fɛn minnu ta ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye kɔ kan kɔɔri ye o fɛnba filanan de ye sanu nɛrɛmuguma kɔfɛ sanu jɛman n'o ye kɔɔri ye ale de ye fɛn ye Mali bɛ bonya kɔfɛ mɔgɔw bɛ nata Mali jamana la kɔfɛ mɔgɔw bɛ Mali jamana gasi sigi kɔfɛ bawo kɔkan mɔgɔw mago bɛ fɛn na Mali kɔnɔ n'o ye kɔɔri ye donc o ye nafaba ye a filanan fɛn fɛn bɛ taa kɔ kan o b'a jira k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye ka devise don jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ anw ka jamana sanni ni feere kɛ sɛbɛn min b'an bolo an b'a fɔ ko wari n'o ye CFA ye mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la CFA tɛ wari ye CFA tɛ wari ye parce que CFA falen ɲɔgɔnya t'a ni wari si tɛ diɲɛ kɔnɔ CFA ni anw bɔra ni a ye kɔfɛ a bɛ taga bila Faransi jamana a bɛ taa di olu de b'a falen ɲɔgɔnya o sécurité b'olu de bolo olu de bɛ o seereya kɛ mais anw dun mago bɛ sanni feere la nafolo wɛrɛw n'o ye kɔkan nafolow ye euro b'o la dollar bɛ o la donc an ka fɛn minnu bɛ taa feere kɔfɛ o fɛn ninnu bɛ kɛ sababu ye ka an ka économie an ka sɔrɔ kolo gɛlɛya parce que mɔgɔ minnu n'an bɛ taa feere kɛ olu ma olu tɛ sanni kɛ CFA la olu bɛ sanni kɛ o nafolo ninnu de la kɔkan nafolo jamana fɛnɛ mago bɛ se minnu ma bawo ni Faransi ko k'a b'a ɲɛ kumu an kɔrɔ a bɛ se ka gɛlɛya don an ka CFA ko la mais ni euro ni dollar b'an bolo an ka trésor kɔnɔ a b'an bolo an ka banques kɔnɔ a b'an bolo an ka coffre-fortw kɔnɔ o la an bɛ se ka sanni feere tɛmɛ ani jamana wɛrɛw cɛ ka sɔrɔ Faransi da ma don a la ka sɔrɔ an ma siri Faransi la souveraineté monétaire souveraineté économique se yɛrɛ kɔrɔ yɛlɛma hɔrɔnya nafoloko sira kan donc o yɛlɛma hɔrɔnya in tɛ se ka sabati fo nafolo minnu lakodɔnnen don diɲɛ kɔnɔ n'u ni diɲɛ nafolow bɛ se ka falen ɲɔgɔn na ka sɔrɔ jamana i ka hɔrɔnya tɛ jamana wɛrɛ bolo o tuma kɔɔri bɛ k'o sababuba dɔ fana ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ kɔɔri bɛ kɛ sababu ye sɛnɛ bɛɛ ka masakɛ de don sɛnɛ tɔ bɛɛ Sali y'a fɔ a ko ko kɔɔri n'i ye kɔɔri sun jɔlen kɔɔri foro maloforo b'a kɔnɔ e ɲɛ t'a la mais Bakari Tile Duman Danbele ninnu b'a dɔn ko kɔɔri nɔgɔ ale bɛ woyo ka don maloforo kɔnɔ cogo min olu b'o dɔn n'i ye kɔɔri foro ye kabaforo ɲuman de b'a kɔfɛ a b'a kɔnɔ e t'a dɔn mais minnu bɛ kɔɔri baara la olu b'o faamu n'i ye kɔɔri foro jɔlen san wɛrɛ ɲɔforo ɲuman i ɲɛ b'o de fana la n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn bagaji minnu ani nɔgɔ minnu bɛ an mago bɛ se olu ma sɛnɛko la o fanba min bɛ don jamana kɔnɔ o bɛ don kɔɔri de tɔgɔ la wa dɛmɛ bɛ jamana kɔnɔ dɛmɛ fanba min bɛ jamana kɔnɔ olu kama o bɛ sɔrɔ kɔɔri de sababu la kɔɔri de sababu la sɛnɛkɛla bɛ nɔgɔ sɔrɔ ka don a ka kabaforo la kɔɔri de sababu la sɛnɛkɛla bɛ warimugu sɔrɔ san wagati dɔ la a bɛ se ka sɛnɛkɛ misi caman san min na kɔɔri de sababu la n'i y'ale sɛnɛ cogo o cogo a tɛ bin sugu la ka se hakɛ dɔ ma fo i bɛ nimisa a sɛnɛli la bawo sɛnɛkɛfɛn caman bɛ anw fɛ yan ni an bɛɛ jɛra k'o sɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ a feereli yɛrɛ bɛ gɛlɛya mais kɔɔri n'an y'a sɛnɛ cogo o cogo komi ale bɛ taa a caman bɛ taa feere kɔkan jamanaw de la a bɛ fɔ o ma ko marché mondial n'o ye diɲɛ suguba ye donc sɛnɛkɛlaw bɛ nafolo sɔrɔ o la o de k'a jira ko kɔɔri mɔgɔ tɛ se k'a nafa fɔ ka se a dan na sira caman b'an ka togodaw la pont caman b'an ka togodaw la dɔgɔtɔrɔsow b'an ka togodaw la kalansow b'an ka togodaw la kɔɔri sɛnɛyɔrɔbaw lajɛ dɔrɔn i ko ni Mali togoda tɔw suma ɲɔgɔn na
i bɛ n'a ye k'a fɔ o mɔgɔw ɲɛ yɛlɛnnen don u bɛ fɛn caman sɔrɔ o tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw la motow bɛ yen olu de bolo ka caya mobiliw bɛ yen olu de bolo ka wa hali jago yiriwalen bɛ olu de ka sigidaw la ka caya donc n'i ko an ka kɔɔri nafa kɔni fɔ an bɛ se k'o ko kɔɔri ye jamana sɔrɔ a kɔsɛmɛ a kɔkolo de ye kɔɔri ye. Ok baasi tɛ donc n bɛ taa Bakari e fanfɛla la e ye maire ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Sa mara la aw bɛ kɔɔri sɛnɛ e bɛ se ka mun de fɔ kɔɔri nafa la a nafa jumɛn de bɛ sigidala mɔgɔw ye yanni jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ani ka se diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ni ɲininkali ni diyara n ye bi plateau kan mɔgɔ tɛ fili i dɔnko ma ka wolo fɛn kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ o ɲininkali ka k'i la i ka ngalon tigɛ o la o kɔrɔ ye ko i ma faamu an tun bɛ plateau min kan bi ne bɛ se k'a fɔ Mali joli plateau don i n'a fɔ n tɔɲɔgɔn y'a fɔ cogo min tellement kɔɔri jɔyɔrɔ ka bon Mali kɔnɔ bi ka ɲi bi ka di wa ɲininkali fɛn o fɛn b'aw fɛ kɔɔri ko kan n seko ye fɛn o fɛn n bɛ se k'a jaabi tiɲɛ kan n bɛ san 60 dɔɔnin na n mako tɛ ngalon na tuguni quoi o ye lahiri kan de ye kɔɔri nafa n b'a daminɛ anw yɛrɛw la fɔlɔ anw min b'a kɛ waati min na kɔɔri sɛnɛ bɛ wara ka taa se hakɛ dɔ la jamana kɔnɔ n tɛna don détail ba la quoi aw ma ye Kucala tun bɛ ɲini ka yan yɛrɛ dan wa n'i tun ye région ta Kucala tun tɛ région ye o mais i tun bɛ fɛn min ye Kucala i tun t'o ye région tɔw la kɔɔri sɛnɛ de tun don kɔɔri nafa anw kɔɔri sɛnɛnaw fɛ i bɛ kɔɔri da san o san o sama yɛlɛmɛ Ala t'a kɔfɛ o ɲɔmasaya o ye ta ye parce que i bɛ kɔɔri da foro foro la a kɛra hectare 1 ye a kɛra hectare 20 ye i ye maɲo da la i ye kenige da la i ye saɲɔ da la i ye sɔ da la i ye fɛn o fɛn da la seginna ye ko o 100% ye ta ye o ɲɛna ka ban Ala t'a kɔfɛ o ye kɔɔri nafa fɔlɔ ye sɔmi an ka se a yɛrɛ ka nafolo ma ni kɔɔri fana n'a feerela i b'a ye k'a fɔ du kɔnɔ nisɔndiya bɛ na an kɔɔri sɛnɛ mara bɛɛ bɛ juru tigɛ ni kɔɔri feerela an ka kɔɲɔw bɛ boloda ni kɔɔri feerela an ka nɛgɛso sanw n'an ka moto sanw a bɛ boloda ni kɔɔri feerela ka taalen ɲɛ n tɛna a bɛɛ fɔ hali an ka sojɔw ka taa se hali an ka mobili sanw ma sɛnɛkɛla fɛn o fɛn ni kɔɔri sɛnɛ ŋana don a ka gɛlɛn ko a bɛ bɔ a ka dugu la ka taa dugu wɛrɛ la fɛn wɛrɛ la parce que a mako bɛ fɛn o fɛn na o b'a fɛ dunkafa b'a fɛ nafolomugu b'a fɛ san dɔ la i ka kɔɔri wari bɛ se ka ɲina san ba fo ka taa se kɔɔri feere wɛrɛ ma ni gba gestion ka ɲi Ala k'aw kisi balaw ma a mana kɛ cogo cogo o ye garanti ba ye anw fɛ sɛnɛkɛfɛn si tɛ yen kɔɔri sɛnɛ mara la min bɛ se ka bila o nɔ na wa ni kɔɔri feerela i b'a ye k'a fɔ lɛnpo bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la bɛɛ kɔrɔtɔlen don kɔɔri wari bɛ tila don min dugu coopérative ɲɛmɔgɔ bɛ gba kelen kelen bɛɛ ka lɛnpo tigɛ u ka yamaruya n'u ka diɲɛ kɔnɔ k'a di maire ma a ti se k'a fɔ n'i ma lɛnpo sara n b'i wele yen non kɔɔri sɛnɛ mara la o bɛ kɛ n'i tun y'a jate minɛ
kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ la ni sisan tɛ i tun bɛ moto ba ye dugu min na o ye kɔɔri sɛnɛ mara de ye parce que anw tun bɛ moto ta bɛndiya la k'a ta kafo la ni kɔɔri feerela a wari b'a rembourser mais ni ɲɔ don sisan ni ko i bɛ moto ba ta ɲɔ na ko i bɛna o ɲɔ bɔ ni ɲɔ prix ma se ka kɛ dɔ la a laban sɔmi samiya ka se i bɛ dɛsɛ o kɔrɔ ye ko kɔɔri ye fɛn don a bɛ ɲɔ min lakana ka bila e yɛrɛ fɛ o bɛ e bɔ mais min ye nafolo baaraw ye donc ale yɛrɛ b'o ta n dɔgɔkɛ da sera yɔrɔ dɔ ma kɔɔri a bolofara yɔrɔninw ka ca dɛ malo kaba ɲɔ a fɛn o fɛn an ka sariyaw kɔnɔ an ni CMDT cɛ i mana kɔɔri tari kelen da ɲɔforo tari tilankɛ bɛ d'i ma engrais la mais a wari bɛ tigɛ kɔɔri la n'i ye kɔɔri tari 10 da sisan a bɛ kɛ i n'a fɔ e yamaruyalen don ka ɲɔ tari 5 nɔgɔ ta coopérative la ka don a la parce que a se b'i ye a bɛ jate minɛ kɛnɛ hakɛ fɛ e bɛ se ka nɔgɔ di ne ma parce que kɔɔri foro tari 1 bɛ ne bolo i bɛ ɲɔforo tari demi nɔgɔ di ne ma parce que n'ala sɔnna n b'a wari sara o de y'a kɛ i bɛ kɛ ɲɔmasa ye mais o bɛɛ la i ye kɔɔri da foro kɔrɔ min na o sen tɛ o la i bɛna foro wɛrɛ min da ɲɔ na i b'o engrais de don o la donc o san ta ani kɔɔri bɔra foro min na i b'a ye k'a fɔ i bɛ kɛ ɲɔmasaba ye voilà. Ok. Baasi tɛ o b'a to n bɛ munumunu ka na Bala Sale e ta fanfɛla la min ye Bakari bɔra ka min fɔ sisan olu y'a sɛnɛbagaw ye olu b'a cɛ ma aw bɛ jate i n'a fɔ a baarakɛla bureau kɔnɔna na sira la tubabu sira fɛ e yɛrɛ bolo nafa jumɛn de b'a la e bɛ se ka min fara olu ta kan donc jamana yɛrɛ ka fara an ka tɔgɔdala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ a hɛrɛ ninnu ma. D'accord, merci un frère. Vraiment ni mɔgɔ fila mun kumana ɲɛ u y'a bɛɛ fɔ mais n bɛ dɔɔni fara u ka fɔta kan Fermali da sera transport yɔrɔ ma k'a fɔ an bɛ taa kɔɔri feere kɔ kan mais n'i yɛrɛ y'i sigi a y'i ka kunfin jate la i b'a dɔn camion mana wuli ka taa kɔɔri bila port la a bɛ segin ka na a bɛ na ni butigi minɛnw de ye nɔnɔmugu ni Nescaféw ni fɛnw a bɛ na n'olu de ye donc kɔɔri yɛrɛ sababu b'a to a y'an ka bitigi minɛnw sɔngɔ bɛ nɔgɔya kɔɔri ye fɛn dɔ a bɛ fɔ a ma ko transfert tubabu b'a fɔ ko transfert a bɛ fɛn bɛɛ toucher i miiri tɛ fɛn fɛn la jamana kɔnɔ o nɔgɔya bɛ se ka sababu bɛ se ka bɔ a la mais n'i y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min t'a dɔn k'a fɔ ko i ka sukaro prix ka nɔgɔ parce que kɔɔri de donna ka taa u b'a fɔ ko sukaro ni kɔɔri bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la k'a sɔrɔ i bɛ camion mun charger ka taa kɔɔri bila n'a natɔ ye sukaro donni ka na o prix ani ka mobili wuli a camion wuli ka na opérateur ka camion wuli ka taa Côte d'Ivoire ou bien ka taa Dakar ka taa fɛn ta ka na sukaro ta ka na o prix tɛ se ka kɛ kelen parce que transport doublé la o yɔrɔ la ni fɛn fɛn donna transport la u b'a a yɛlɛ fɛn prix kan donc o ye jate simple ni dɔ ye mun b'a to k'a fɔ i miiri tɛ fɛn dɔw la ko kɔɔri nafa bɛ s'u ma kɔɔri nafa bɛ se nin bɛɛ ma nin bɛɛ bɛ bɔ kɔɔri ninnu ma u y'a dɔn u m'a dɔn u ye kɔɔri tɔnɔ dun donc Damile da sera mun ma nin ye effectivement an y'o système a bɛ fɔ o ma ko système coton le système coton o ye fɛn dɔ ye kɛwale dɔ de ye an y'o de laɲini pour que dun ka fa ka sabati kɔɔri sɛnɛduguw la n'i ye kɔɔri tari 10 bi an b'i ka tari 5 kaba nɔgɔ d'i ma fu i tɛ dɔrɔmɛ sara a wari bɛ jate k'a fara kɔɔri wari de kan kɔɔri de b'a bɛɛ sara n'o tɛ i bɛ ka kaba mun sɛnɛ o ye an tɛ s'o ma an mago tɛ s'o ma o ye ta de ye an foyi i b'o kɛ cogo min y'i diya mais a wari k'a fɔ ko kaba feerela kaba wari tɛ kɛ k'a sara dɛ kɔɔri wari de bɛ kɛ k'a sara parce que an y'o calcul fana bɔ k'a fɔ ni maa o maa ye kɔɔri foro tari 10 bi tɔnɔ mun bɛ sɔrɔ i ka kɔɔri la i bɛ se ka kaba foro tari 5 nɔgɔ bɔ a la ka tila ka dɔ bila i poche kɔnɔ donc o jateminɛw kɛlen
an y'a laɲini k'a fɔ pour que autosuffisance alimentaire ka sabati an ka zone la il faut que an ka sɛnɛkɛlaw accompagner o sira fana fɛ donc o système coton de nana n'a ye an bɛ o nɔgɔ fana d'u ma a bɛ tigɛ u ka kɔɔri wari la donc kɔɔri bɛ fɛn caman supporter an ka togoda la ne bɛ wari sara kɛ sɛnɛkɛlaw bɛ n wele de ko karisa an ka kɔɔri wari mana fɔlɔ an ka kɔɲɔw bolo dalen don dɛ ni mɔgɔ min ye muso d'i ma a ye du d'i ma dɛ a ye du d'i ma donc o de la n ko kɔɔri nafa an bɛ se ka si a la bi an t'a fɔ ka s'a dan na ni maa maa ye muso d'i ma a ye du d'i ma a ye denbaya d'i ma voilà donc n bɛ se ka mun fɔ kɔɔri nafa la et puis o fana kɔfɛ an bɛ sira fana dilan togoda ninnu na an bɛ sira kɔɔri wari de bɛ kɛ tuguni ka sira labɛn ka taa togoda ninnu na pour que kɔɔri ta camion kana to ka bin parce que n'a binna a bɛ na ni tiɲɛli ye sɛnɛkɛlaw ma a bɛ na ni tiɲɛli ye an ka dɛrɛma ma donc o sira dilan ninnu fana o fana ye programme de ye mun bɛ continuer la ka entretien routier ninnu kɛ ka siraw labɛn pour que kɔɔri dɔrɔn tɛ bɔ sira fɛ dɛ caman b'i mago ɲɛ sira la donc kɔɔri bɛ se a nafa bɛ se yɔrɔ caman. ok voilà basi tɛ Solomani n bɛ ɲininkali min kɛ e la sisan aw bɛ jate i n'a fɔ jamana ɲɛmaa parce que CNT maa ye aw yɛrɛ bolo sisan nɔ bi bi in na nafaba jumɛn de b'a la ka ɲɛsin jamana ma kɔɔri. ok toujours an b'a daminɛ ni foli ye ka ɲɛsin an lamɛnjɛkulu ma hakili la bi baro la OHVN b'an kɔrɔ yan nɔ u baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen n'o ye CMDT anw jateminɛ bagaw fɛ u bɛ ɲɔgɔn dafa de CMDT ani OHVN n'i y'a jateminɛ sɔrɔ jamana ka sɔrɔ kɔnɔna na an ko sɛnɛ yɛrɛ sɛnɛ mumɛ kɛmɛ sara la Mali ka nafasɔrɔ sira la wari kunda 45 sɛnɛ b'o de la don o 45 in na i b'a sɔrɔ kɔɔri dɔrɔn bɛ 15 la don n'a fɔra sɛnɛ mumɛ o ye 45 ye mais kɔɔri o bɛ 15 la don kɛmɛ sara la o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ jateminɛ min kɛ fɛnɛ CMDT o ka hakilina min bɛ n bolo baara kunda n'i y'a jateminɛ usine min bɛ Mali kɔnɔ bi k'a daminɛ Kitala ka na hali Bamako kɔnɔna na ka se Buguni Welesebugu Kucala Kɛnparana san n balimakɛ bɛ yan nɔ ka tɛmɛ fɛn na Kiɲana ka na Sikaso ka na Buguni ka na Kajolo ka na Kumantu usine 15 et barakunda aussi CMDT la comme OHVN bɛ yan nɔ mais barakunda jeune minnu employé na mɔgɔ minnu employé na la an b'a ye emploi direct la u ka ca ni mɔgɔ 2000 ye saisonnier o ka ca ni mɔgɔ 3000 ye tubabukan yɛrɛ la an ko tɛ a ka ca ni 2000 ye permanent 2027 agents o ye permanent ye saisonnier o ye 3300 ye permanent bon n'i y'a jateminɛ fɛnɛ campagne kɛlaw fɛnɛ bɛ yen olu bɛ taga mɔgɔ 673 agents donc mɔgɔ 600 fo ka se 700 ɲɔgɔn na donc n'i y'o jateminɛ jamana dun kɔnɔ bi an ko baarako de ka gɛlɛn kɔɔri n'a sɛnɛ bɛ sen na a bɛ baara di surtout an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina kura an ka souveraineté ko ka usine dayɛlɛ la baro kɔnɔna na an bɛna s'o ma usine dɔw boloda la Kucala kɔnɔ dɔw boloda la Bamako yɛrɛ kɔnɔ minnu bɛna kɔɔri bayɛlɛma parce que a fɔla ten jamana ka yiriwa a bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina ɲuman de bolo an ka président ɲuman n'o ye colonel Asimi ye a n'a ka 5 colonel u y'a boloda ka sɛnɛ la na ɲɛfɛ i n'a fɔ an ka sigi ka fɔ ba ye min yira o kɔnɔna na fɔlɔ la n'i y'a jateminɛ sɛnɛ yɛrɛ kɔɔri fɛ yan nɔ bayɛlɛmali la 100 sara la i b'a sɔrɔ 98 o de bɛ bɔ ka taa kɔfɛ foyi tɛ bayɛlɛma an fɛ min bɛ bayɛlɛma an fɛ yɛrɛ fila tɛ dɛ a bɛ fila duguma 100 sara la donc jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira sisan k'a fɔ il faut que usine de ka dayɛlɛ Comatex y'o misali ɲuman ye bon ka kɔɔri traité fɔlɔ yan nɔ an y'a ye Kucala ni Bamako o usine baaraw daminɛna ka ban Comatex fɛnɛ dayɛlɛna an yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la ni jamana ɲɛmɔgɔ tulo b'an na jamana kuntigiw tulo b'an na an bɛ wuli ka jɔ la pour que ICOMAw fɛnɛ ka dayɛlɛ hali sisan dɔ ka fara kɔɔri bayɛlɛmani kan an fɛ yan nɔ usines bɛ yan nɔ minnu bɛ kɔɔrikolo yɛlɛma bon an ko ten
souveraineté a kana kɛ kuma mugu ye ten an ka souveraineté an ka don ba la a bɛ don ba la sira jumɛn fɛ sɛnɛ don a bɛ don ba la cogo jumɛn fɛnɛ an ka kɔɔri don Mali kɛla kɔɔri ɲɛmɔgɔ ye entre 2021 et 2022 an ye farafinna bɛɛ dan an ko tare bon ɲinan fɛnɛ résultat min bɛ yen nɔ kɔɔri la an ma jigin ye gɛlɛya donna cogo o cogo an bɛ sabanan na yɔrɔ kɔni o ye kibaruya duman ye gɛlɛya donna mais kuma min embargo b'a kan o de la an reculer la ka se fɛn caman kun b'o kɔnɔna na an ma se ka fɛn résultat ɲɛnama sɔrɔ donc hali sisan an bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma u ka ba don a la an ka kɔɔri nafa b'a la mais hali sisan n'u y'u cɛsiri nafa wɛrɛ bɛna k'a la min ka ca ni nin bɛɛ ye donc an b'a ɲini u fɛ u ka usines dayɛlɛ hali sisan. Bɔkari n'i ye nafa kuma fɔ ɲininkali bɛ yen a tɛ ni kɔlɔlɔ siga t'o la donc sori nafa i da magara la bɛɛ y'u mɛn et puis Bɔkari mun diyara n ye kosɛbɛ kɔriko nin na sori il est de Kita i y'a faamu donc a bɛ sɛnɛ olu fɛ yen Gejuma ale bɛ bɔ Kucala san bon voilà san i y'a faamu bon Bala Sall là c'est Kulukoro bon membre du CNT a bɛ tourner a bɛna ɲɛfɔ ale ɲɛna ale kan ka mun kɛ ale kan k'o kɛ donc maintenant sori an bɛna parce que nafa c'est vrai mais est-ce que kɔlɔlɔ ye mun ye kɔlɔlɔ t'a la wa. Kɔlɔlɔ walama gɛlɛya. Bon a bɛɛ ye bamanankan kelen ye. Voilà. Sɛnɛko la. D'accord o diyara n ye tiɲɛ na gɛlɛya bɛ Mali kɔɔri sɛnɛko la san laban in kɔnɔ. Voilà parce que n t'i ya kuma tigɛ a kuma cayalen don parce que n b'a fɛ bɛɛ don ɲɛ b'i la réellement la parce que an se k'an sigi n'an ye nafa fɔ fo k'an ka gɛlɛya mun b'a kɔnɔ i bɛ mun dɔn dɛ e k'o ɲɛfɔ bani. Wajibi ye gɛlɛya fɔli ye parce que an ka CNT membre bɛ yan n'o ye Sulemani Danbele n bɛ profiter k'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que ɲɛmɔgɔ courageux don ɲɛmɔgɔ don min jamanako la a jalajɔlen don a cɛsirilen don i b'a ye kuma o kuma ni wele sera a ma a bɛ bɔ a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn a bɛ bɔ ka hakilinata fɔ wa n b'a ma seereya fɛnɛ ko Fɛr Mali dɛmɛbaga mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ye Fɛr Mali ko ja don an na ka an dɛmɛ ni hakilinaw ye ka fara an kan k'an senkɔrɔma tintin an ni faamaw ka se ka ɲɔgɔn faamu ale ye jɔyɔrɔba fa o la a ka kan ka o bonyamasegin kɛ ala nin kɛnɛ kan a bɛ jamana fɛ a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sinon a bɛ anw ye fanga dɛmɛtɔn de ye mais a bɛ gɛlɛya an bolo kuma dɔw la fo minɛ ka datugu da bɛ jira an na o tumana olu ye mɔgɔw ye minnu n'a ko k'a bɛ gɛlɛya u bɛ a jira k'a fɔ nin y'an dɛmɛbagaw de ye hali n'u ka fɔtaw gɛlɛyara a y'a dɔn k'a bɛ kɛ ni ŋaniya ɲuman de ye a tɛ dabɔ juguya kama kɔɔri ko gɛlɛya donna a la nin san damadɔ kɔnɔ n bɛ n da se a ma teliya la baroɲɔgɔn tɔw b'a dafa a gɛlɛya belebeleba fɔlɔ o ye kɔɔri sɛnɛlaw ka ɲɛmɔgɔya sɔko ye parce que kɔɔri sɛnɛko système coton kɔɔri bɛ hukumu dɔ de kɔnɔ an ye sira caman de tagama nka an nana se yɔrɔ min na ko walasa kɔɔri ka kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ nafa a ka kɛ baara ye ale ye mɔgɔ ba damadɔ de kofɔ nka mɔgɔ miliyɔn 5 bɔɲɔgɔn de bɛ yen minnu bɛ baara kɛ kɔɔri forow kɔnɔ kɔɔri de bɛ baara di olu ma wa u bɛ baara min kɛ fɛnɛ a b'a to u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ san kɔnɔ n'i ye maliyɛn tila 4 ye kɔɔri kelen bɛ baara di Mali tila 4nan ma n'i ye Mali fonctionnaire n'a soldasi n'a fɛn bɛɛ lajɛ n'i ye a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 300,000 kan a tɛ tɛmɛ population 3% kan mais kɔɔri filɛ environ 25% de la population n'i ye jamanaden tila 4 ye sara kelen kɔɔri kelen b'a jɔ n'o ye usine minnu bɛ kɔɔrikolo bayɛlɛma ka tulu bɔ a la ka safunɛ bɔ a la ka bagan dumuni bɔ a la o ye usine 103 de ye bi Mali kɔnɔ kɔɔri kelen pe dɔrɔn de ye fɛn ye an ka jamana kɔnɔ fɛn min bɛ produit ni a bɛ bayɛlɛma a kolo n'o bɛ bayɛlɛma totalement an ka jamana kɔnɔ kɔɔri kolo min bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ maliyɛnw b'a bayɛlɛma totalement a kɔɔri kolo kelen tɛ exporté donc o usine 103 in bɛ baara di mɔgɔ hakɛ ma da tɛna don o la turuto min fɛnɛ bɛ sɔrɔ a la bagan baarakɛla minnu b'an ka jamana kɔnɔ o fɛnɛ ye mɔgɔ miliyɔn damadɔ de ye kɔɔri kolo bɛ kɛ sababu ye ka baara di olu fɛnɛ ma minnu bɛ embauche kɛ minnu b'u ka bagan misɛnw ladon o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw donc kɔɔri nafa kama an man ka an yɛrɛ nɛgɛn kɔɔri ko la an man ka tulonkɛ kɔɔri la
o kama kɔɔri sɛnɛnaw ka kulu ni a bayɛlɛmana k'a kɛ système de coopérative ye n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min n'o a bɛ kɛ nafa ɲini sira ye fɔlɔ association kun don o kun ye tɔn de ye bon a tun bɛ fɔ ko dugu yiriwa tɔn nka o tɔn ninnu tɛ se ka sanni feere kɛ u tɛ se ka tɔnɔ fara ɲɔgɔn kan k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ sariya tɛ o yamaruya donc u bɛ se ka foroba yiriwa baaraw de kɛ mais tɔnden kelen kelen ka nafa dilan ka nafa tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka tɔnɔ dilan ka tɔnɔ tila ka sanni kɛ ka feere kɛ walima ka sɔrɔ fɛn dɔw bila sen kan min tɔnɔ bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ tɔndenw tɛ se k'o kɛ donc o tuma na jamana nana taa OHADA sariya kɔnɔ min b'a yamaruya société coopérative ye société de ye i n'a fɔ société tɔw donc u bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka sanni feere wɛrɛw kɛ min tɛ hali kɔɔriko ye u b'u ka kɔɔri la baara u b'a kɛ minɛnw san u b'a feere u yɛrɛ ma ka dɔ da a tɔnɔ kan ni kɔɔri taara feere tɔnɔ min bɛ sɔrɔ a bɛ na di u ma u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc o système ni o bɛ sigi ɲɔgɔn kan ka na fo confédération na nka jamana sendonyɔrɔ t'a la tɔn wɛrɛ sendonyɔrɔ t'a la ni société coopérative dama tɛ a b'i n'a fɔ sirifula baarayɔrɔ nin filɛ sɛbɛn de b'a la a tigiw sɛbɛn bɛ minnu tɔgɔ la est-ce que sigida mɔgɔ dɔw bɛ se ka na k'a fɔ k'u bɛna a directeur falen walima k'u bɛna chauffeur falen ou bien k'u bɛna gardien dɔ sigi aw da la o tɛ se ka kɛ bawo ale tɛ a tigiya kɔnɔ donc yɛlɛmaw nana kɛ sababu ye ɲagami nana don kɔɔrisɛnɛnaw ka ɲɛmɔgɔyaso ko la tɔn wɛrɛw nana sen don a la gɛlɛyaw nana don a kɔnɔ fo ka na o wolo transition ko kumaw la donc a kɛra sababu ye ka kɔɔrisɛnɛnaw ɲugun walima ka dɔw ɲugun jama tilara Fermali coordination kɛrɛnkɛrɛnnen sigi an b'a fɔ min ma ko Fermali coton min bɛ ka baara kɛ yaasa ka Mali kɔɔrisɛnɛnaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goïta ni mɔgɔ min b'a la taalen Kucala a kɔɔri fɛti la a y'a fɔ micro la ko a b'a dɔn ko gɛlɛyaw bɛ kɔɔrisɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka fɛɛrɛ tigɛ pour que kɔɔrisɛnɛnaw u ka se ka bɛn ka don u ni ɲɔgɔn cɛ donc o b'a yira ko jamanakuntigi yɛrɛ b'o kalama a y'o seereya donc o ye gɛlɛyaba fɔlɔ ye mais gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen o ye nɔgɔko ye nɔgɔko gɛlɛyaba bɛ kɔɔrisɛnɛyɔrɔw la bi bawo kɔɔrisɛnɛ sariya la a dɔnbaga ŋana n'a bɛna s'a ma an kalann'a la OSBN ɲɛmɔgɔ fana bɛ yan ko nɔgɔfinman bɔrɔ 4 ani nɔgɔ jɛman bɔrɔ 1 o de bɛ kɛ hectare 1 na u yaasa i ka se ka sɔrɔ kɛ hectare la min b'a to doni min bɛ da musaka minnu bɛ kɛ tari la i ka se k'o musaka bɔ ka tɔnɔ sɔrɔ nka bibi na n'i ye Mali kɔɔrisɛnɛyɔrɔw bɛɛ lajɛ i bɛna sɔrɔ mɔgɔ minnu ye hali nɔgɔfinman bɔrɔ 3 yɛrɛ sɔrɔ ka don u ka foro la olu man ca bɔrɔ 5 ɲinan san daminɛlen ka se fo sisan ma anw ye enquête kɛ kɔɔrisɛnɛyɔrɔw bɛɛ la ne m'a fɔ a tɛ yen dɛ nka ne ma kɔɔrisɛnɛla ye fɔlɔ Kucala San filiale la Sikaso filiale la OHBN Fana filiale la Kita filiale la ne ma kɔɔrisɛnɛla ye min ye bɔrɔ 5 dafalen sɔrɔ k'a don a ka foro la o dun ye bin de ɲɛ sigitɔ ye o fana kɔfɛ Fermali ye ŋunuŋunukanw mɛn ko kɔɔri bɔrɔ fana dafalen tɛ bawo nɔgɔ bɔrɔ kilo 50 bɔrɔw de don a bɛ feere sɛnɛkɛlaw ma ko kilo 50 de don o kumana kɔɔrisɛnɛlaw ye a fɔ an ye k'a fɔ u ka bɔrɔw a dafalen tɛ an y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ an ma dan ŋunuŋunu labɛnni ma an ma dan kare kɔnɔ kuma ma an ye huissier ta Kucala mara la a ka taa kɔɔrisɛnɛyɔrɔw la ka taa magasinw kɔnɔ a ye taara bɔrɔw suma k'a lajɛ a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la n'i ye bɔrɔ 50 suma i bɛ taa sɔrɔ bɔrɔ 1 t'a la min kilo 50 dafalen don bɔrɔ dɔw kilo 45 a sɛbɛn bɛ an bolo an ye a sɛbɛn di CMDT ɲɛmɔgɔ ka ciden ma Kucala don ko wa n'Ala sɔnna an bɛna sɛbɛn dɔ lase CNT mɔgɔw fana ma donc kɔɔrisɛnɛnaw bɛ ka bɔrɔ san ko kilo 50 nɔgɔ bɔrɔ ka sɔrɔ kilo 46 bɛ dɔw kɔnɔ 48 bɛ dɔw kɔnɔ 45 bɛ dɔw kɔnɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la k'a ka dɔgɔ ni o ye donc o ye tɔɲɔli ye ka ɲɛsin kɔɔrisɛnɛnaw ma wa o ye majɛba ye bawo kɔɔri nɔgɔ bɛ don ni kilo hakɛ de ye bɔrɔ 4 min bɛ fɔ bɔrɔ 4 in jateminɛ ko kilo 200 de mais ni kilo 42 de bɛ bɔrɔ kɔnɔ walima 45 yɔrɔ jate min fɔra o majɛ bɛ yen donc nɔgɔko gɛlɛyaba bɛ kɔɔrisɛnɛ duguw kɔnɔ bi ka fara bɛnbaliya kan ani danaya min ni o danayabaliya donnen don kɔɔrisɛnɛnaw ani u ka encadrement subtenu ni ɲɔgɔn cɛ ni o fanba donni dalen bɛ CMDT kun. Bokar kɔrɔfɔ tɛ mais an bɛ sigi ka na
gejuma fan fɛ o ɲininkali kelen parce que i da magara parce que e b'a a kɔnɔ i y'a faamuya i ye kuma dɔ fɔ sisan ka wula kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ a fɛn tɛ mun dɔn mais a ye nafabaw de fɔ sisan a fana se ka tɛ ni gɛlɛya ta a la sisan e bɛ se ka mun de fɔ. n bɛ sigi ni jabaranin na bi ka waso ka barika da Ala ye ne ye san 13 kɛ kɔɔri sɛnɛ ɲɛmɔgɔya la nationale la délégué à la production et la qualité des confédérations des producteurs de coton Mali bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ne de tun ye kɔɔri caman sɔrɔli ani kɔɔri ɲuman sɔrɔli ɲɛmɔgɔba ye Kucala ne san de ye CMDT région ye ne tun y'o ɲɛmɔgɔ dankan ye nka taalen ye nana kɛ a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye n bɛ Ala fo a waati kɔnɔ an ye jɔnjɔ ta ka Mali bila ɲɛfɛ diɲɛ bɛɛ b'o kalama an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo la parce que n'i y'a mɛn ko i bɛ fɛn o fɛn kɛ ni a bɛ se ka taa ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ de b'i lamɛn a tile ma fɛn o fɛn bɛ digi kɔɔri sɛnɛ na an tun bɛ se jamana faamaw ma a faama n'i ma nin lajɛ ni kɔɔri sɛnɛ fifara a bɛ wolo na a bɛ wolo na a bɛ wolo na a bɛ wolo na tiɲɛ na o tun b'an lamɛn an tora o kɔnɔ mandat nana dafa i n'a fɔ n dɔgɔkɛ da sera ma cogo min na Bakari Togola de tun y'an ka ɲɛmɔgɔ ye Bakari Togola ye élection boloda mais élection tɔ ma kɛ k'ale sɔrɔ baara la sariya mako jɔra a la o ye wajibi ye sariya mako mana jɔ mɔgɔ o mɔgɔ la i mana kɛ mɔgɔ sugu fɛn o fɛn i bɛ taa lamɛn a ka adjoint min tun ye anw fa ye ale bilala a nɔ na ne fana tun ye anw fa ka adjoint ye Kucala ne san région faralen ɲɔgɔn kan ne fana kɛra komi an ka tɔn a bɛ taa la de ten ne fana kɛra Kucala filiale ɲɛmɔgɔba ye kama sɔrɔ n bɛ délégué à la production la qualité nouveau national an ye nafanw fɔ plateau yɛrɛ ka bi kamanagan min banna est-ce que plateau in bɛ lamɛn kosɛbɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ y'a faamu cogo min na est-ce que ne yɛrɛ b'a lamɛn cogo min na est-ce que faamaw b'a lamɛn ten ne b'o layidu d'i ma su na mun mana bɔ a la i y'a faamu an m'o fɔ mais il faut k'i ka a walawala gɛlɛya ko nin de voilà yan plateau ni plateau tɔw différence min b'a ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ siran ni i bɛ n'i ka kɛwo i bɛ siran mun na plateau in bɛ yɔrɔ min na i ma sɛbɛnni an ka fɛn kan ko sa langue de bois wa k'i kana kuma to i kɔnɔ fɛn min b'i kɔnɔ a fɔ parce que bana filɛ nin n'i y'a dogo fura tɛ sɔrɔ a la o a bɛ gɛlɛya ni kodɔnna bɛ se ka nkalon tigɛ yan parce que mun na min tɔgɔ dalen bɛ yɔrɔ in na n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye diinɛko fanfɛla n'a tiɲɛfɔ la ni faratila nkalon tigɛ dɔ la dugawu minnu bɛ kɛ jamana ye anw miyankaw bɛ siran a ɲɛ nin yɔrɔ fasugu ninnu ni bulonda ko don yanni an ka bulondaw bɛɛ de ka kan i tɛ se ka sigi bulonda la ka nkalon tigɛ cogo min na i bɛ ten n bɛ nin fɔ dɔrɔn ka tɛmɛ n bɛna don fɛn min kɔnɔ aw k'a dɔn k'a fɔ Mali ɲɛtagako ani Mali bɛnko ani jamana faamaw yɛrɛ ka se ka lafiya o ka tɔgɔ sɔrɔ o ka waati la o de la ne ko n ko n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn kɔlɔlɔ min b'a la degun min b'a kɔnɔ bi ne fɔlɔ ko n ko ni faratila kɔɔri la n ko kɔɔri ma ɲi ma fɔ n ye bamanankan de fɔ hali ni aw m'a dɔn sori b'a dɔn OGM cɛ b'a dɔn n balimakɛ b'a dɔn ni kuma cayara kɔɔri nɔfɛ san o san ni tɔɲɔni yera a kɔnɔ kɔɔri bɛ ban a yɛrɛ ma Ala bɛ na ni fɛn dɔ ye k'a ban salon san min nana a bɛ san 10 bɔ a san ɲɔgɔnna ma na ne ye cikɛla de ye n m'a fɔ n bɛ bɛɛ da mais cɛ n bɛ dɔ kɛ koyi
n ye cikɛla ɲɛmɔgɔ ye fana fo ka médaille sɔrɔ jamanakuntigi y'a nɔrɔ disi la ne ni nkalontigɛ man kan tugun ne bɛ se ka jamana in dɛmɛ cogo cogo ne b'a dɛmɛ ten tuma min na ni nin sanba in bɛɛ nana mun nana a ma fɔ ko dumu nana kɔɔrisɛnɛ daminɛna bi yan kɔɔrisɛnɛ daminɛna a mɛnna o dumu bɛ yen an bɛ bagaji min san ko a bɛ san dumu de kama mais dumu qualité jumɛn nana mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ ko nin dumu qualité i b'i yɛrɛ nɛgɛ ne ma école kɛ dɛ mais n b'a dɔn i b'i yɛrɛ nɛgɛ parce que mun na dumu nana salon ka kɔɔri halaki diɲɛ bɛɛ y'a ye n terikɛ dɔ wɛrɛ tɛ koyi bɛnbaliya ni tɔɲɔni min bɛ kɔɔri ko kɔnɔ n y'a fɔ a ɲɛna n ko kɔɔri tɛ sɔn fɛn dɔ ma n ko a tɛ sɔn nɔgɔ ma i bangedenw kɔɔri i ka fɛn dɔw i ka mariage dɔw kɔɔri i n'i sara kɔɔri o fɛn sugu il faut faire attention salon na sini k'a ta depuis Bakari kɔni ala y'ale kɛ sariya ma ko jɔra a la an ye baara daminɛ ka élection kɛ élection kɛlen n tɛna don détail baw la quoi mais ne b'aw ɲininka élection jumɛn bɛ hali lahara n'i ye élection kɛ ni min bɛnna a bɛ mankan wuli a tɛ mankan wuli a bɛ piri-piriw ɔ mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la a yɛrɛ bɛ sɔn parce que a b'a dɔn a jo t'a la an ye élection ka kɛ loi wada sariya kɔnɔ k'a ta dugu ma coopératives la ka na secrétaire la ka na région na ka na confédération na ne yɛrɛ tun ye Kucala ne san région ɲɛmɔgɔ ye tuguni tuma min na n'an nana se Bamakɔ o élection papier confédération sigilen kɔ an y'a di faamaw ma an y'a di faamaw bɛɛ ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an baarakɛɲɔgɔnw de ko k'o t'a reconnaître n'u ye CMDT ye ni tiɲɛ fɔ ka da o ye yan kɔnɔ a bɛ hakɛ to parce que an y'olu fɔ bon a ye nafabaw fɔ mais sisan gɛlɛya hɔn an ka taa fɛ joli fura n'i ma bana dɔn mɔgɔ la i bɛ fɛn o fɛn d'a ma k'a dun o b'a tɔ de bana o k'o tɛ anw ka jɛkulu min sigira ka na a biro tun ma sigi kun fɛ dɛ an ka tɔn an yɛrɛ de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a sigi autonome de don faama da t'a la fanta da t'a la CMDT da t'a la mais an bɛ mun kɛ e ye gouvernement mɔgɔ dɔ ye an b'e wele peut-être gouverneur b'o la préfet b'o la sous-préfet b'o la pour que i kana sigi an kɔrɔ an bɛ fɛn o fɛn kɛ sini ma sinikɛnɛ ma e ka se k'a fɔ mɔgɔ ninnu ka baara kɛra tiɲɛ kan e bɛ wele e min ye CMDT baarakɛla ye an bɛ e wele parce que anw ni e bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ye conseil de ye e de bɛ anw conseil n'a ye nin kɛ a bɛ kɔɔri ba sɔrɔ n'a ye kɛ a bɛ kɔɔri ɲuman sɔrɔ n'a ye nin kɛ kɔɔri nafa ye nin ye e bilakun de y'o ye an bɛ e wele baarakɛɲɔgɔnya na i fana ka na kɛ yen an bɛ e wele e de y'an ka tutelle ye n'u ye développement social ye service da min bɛ yen k'an ka tɔn sariyaw d'a ma ni tɔn jɛngɛnna n'a y'a diya a b'a minɛ o ye développement social ye ni o ministériya bɛ dɔgɔtɔrɔya ministériya bolo bi a fila farala ɲɔgɔn kan a fila de farala ɲɔgɔn kan o b'a fɔ ko ministre ka dɔgɔtɔrɔ anw t'o fɔ dɛ parce que an ka ɲɛmɔgɔba don an b'a fɔ ministre développement social an b'o de dɔn a la parce que an n'a bɛ baara kɛ n'o de ye ale de bɛ n'i tilala biro sigi la i ka papiyew d'a ma a b'a lajɛ n'a ni loi da sariya bɛnlen don a b'a signé k'a récépissé d'i ma i kɛra coopérative ye i kɛra union ye i kɛra union régionale ye i kɛra confédération ye o ye développement social ye an y'o kɛ ka ban nka an nana se yan biro sigilen kɔ ka ban nisɔndiyaw kɔnɔ wajibi don mɔgɔ dama dama mais a ma kɛ mɔgɔ mankanba ye yɛrɛ mɔgɔ dama dama wulila k'a fɔ k'o ma sɔn mais hali ni mɔgɔ kelen don n'a ka girin ni mɔgɔ ba kelen ye mɔgɔ tɛ girinya sɛkala tɛ jɔ ni fɛn dɔ t'a la ni min jigi bɛ faama k'a don i bɛ taa sɔrɔ o faama bɛ se ka
i ka tiɲɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ nkalon ye ka tiɲɛ d'a ma ka sɔrɔ nkalon b'a bolo an ka baara nana laban o de la a nana fɔ ko minnu nana anw minnu sigira ka na ko anw tɛ CMDT ɲɛmɔgɔw ka hakilinamɔgɔw ye ko anw tɛ CMDT ɲɛmɔgɔw ka hakilinamɔgɔw ye honorable baara tiɲɛna nin cogo la bon k'o t'an lakodɔn o baara kɛlen an bɛna mun ye tuguni sɛbɛn dɔ taara di justice la parce que an ka tɔn sigira sariya min kɔnɔ a ka gɛlɛn hali faama tɛ se k'a fɔ ko a ye taa parce que coopérative a yala bɛ tigɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko a ko banna a ma ban o ye a siège ba ye n'o ye Abidjan ye a fɛnɛkɛla cogo cogo a bɛ fu tigɛ ni e ma sɔn ne ma sɔn an bɛ taa ye de mais fɛɛrɛ min nana sɔrɔ a ko la o de kɛra ka minisiri sɛnɛkɛlaw ka minisiri ani dɔgɔtɔrɔw ka minisiri développement rural développement social olu fila nana sɛbɛn kɛ ka taa di justice la ko o ka mɔgɔ nommé ka bila kɔrɔsiɲɛnaw sanfɛ ko parce que o yɔrɔ ma bɛn ko minnu elila ka na k'o ka taa so minisiri fila ye sɛbɛn kɛ ka taa di justice la juge fana ye o sɛbɛn bɔ ka d'a ma i y'a dɔn sariya mana sɛbɛn d'i ma hali ni dulonni bɛ fan dɔ fɛ hali ni tiɲɛ b'i bolo sariya ta de ye tiɲɛ ye o don dɛ an fana sɔnna sariya bolo an taara so sinon a bɛ gɛlɛya e bɛ récépissé di ne ma san 5 a b'a la ne ye sɔrɔya tɔn a sariyaw bɛɛ dafa o b'a kɔnɔ a bɛ gɛlɛya hali e yɛrɛ ka ne gɛn ka bɔ o ɲɛmɔgɔya la mais fɛɛrɛ min sɔrɔla o ye justice ye o justice dun bɛ an bɛɛ sanfɛ o ye union bureau bɛɛ ci ka taa ten mais u m'a fɔ a tira dɛ ko sariya y'a jɔ ko ka segin élection kan ko mais sɔnni cɛ ko mɔgɔ bɛ nommé fonctionnaire dɔ bɛ nommé juriste dɔ bɛ nommé ko o bɛ kɛ kɔɔrisɛnɛw ka ɲɛmɔgɔ ye kamasɔrɔ an ka tɔn sariya la mɔgɔ tɛ kɛ a ɲɛmɔgɔ ye n'i tɛ kɔɔri da donc o kɛlen o ye bɛndiya agent kɔrɔ dɔ nommé n'u ye Solomani Fɔnba ye ka kɛ an ka administrateur général ye k'o ka segin élection kan o fana ye sɛbɛn minnu bɔ o taara o sɛbɛnw d'an ma ko an ka segin élection kan mais registre dɔ bɛ yen ko ni coopérative min ma i tɔgɔ sɛbɛn o la e tɛ taa élection na ko a ka kɛ candidat ko ye e mana kɛ candidat ye nin ye candidat ye nin ye candidat ye bɛɛ mana kɛ candidat min kan o papier bɛ bila ale fɛ ale b'o ci ka na Bamakɔ fɔlɔ o bɛ na o lajɛ ɔ ni élection sera hali ni nin ka di jama ye ne tɛ présenté tuguni parce que candidat b'an bolo ka ban o de bɛ kɛ élection na bon o de kosɔn ne de ko n ko ne ka kodɔn tɛ n permet ka taa o élection na parce que n b'a dɔn ni coopérative sariya papier b'i bolo ka ban récépissé i ye ka tɔndon wari di ka ban i ye ka cotisation sara ka ban sariya b'i bolo ka présenter élection na hali ni mɔgɔ 1000 don bɛɛ bɛ se ka kɛ k'a fɔ n b'a fɛ ni jama nana bɛn min kan o de bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ o de y'an ka tɔn taabolo ye mais depuis a bɔra o kɔnɔ ne ko n ko ne tɛ taa o namara élection kɔnɔna na baara jɔra nin yɔrɔ la futini nana parce que ni fɛn bɔra a tiɲɛ minɛn kɔnɔ k'a kɛ mɔgɔ ko ye ni karisa ma na ne tɛ sɔn e dun tɛ a fɛn kɔnɔ CMDT y'an ka conseil de ye olu man kan k'a fɔ ko ni karisa ma na aw bɛ taga o tɛ se ka kɛ o man kan ka kɛ o CMDT ka kan k'an bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ni sɛnɛkɛlaw ye min ta dɔrɔn o b'u wasa don o la jamana baara ka taa ɲɛfɛ donc depuis o kɛra an taara so nka an ma mankan kɛ an ma mankan kɛ dɛ parce que mun na jamanakuntigi min bɛ yen bi an tɛ fɛ ka fɛn dɔw fɛn a bolo
mais ba deguni bɛ kini de kɛ ba deguni bɛ kini kɛ dɛ n'i tɔɲɔna ka se hakɛ dɔ ma i hakilila mɔgɔw bɛ na i lajɛ i hakilila mɔgɔw bɛ na i ɲininka i hakilila mɔgɔw bɛ na i ka tɔɲɔni dɔn n'a ma dɔn i b'i nin di o de y'a kɛ sisan an bɛɛ tun ko an da tɛ kɔɔriko kuma na o ye minnu sigi administrateur général min sigira n'a ti kɔɔri sɛnɛ an bɛ fɛ u ka kɔɔri sɛnɛ ka di jamana ma n terikɛ est-ce que u ka di jamana na o y'o bureau fana sigi ka na se Bamakɔ yan o yɛrɛ ka mɔgɔ sugantilen juriste a ye bureau sigi a sigi cogo la a y'a ka namaraw n'a ka fɛnw bɛɛ kɛ k'a sigi ka na se Bamakɔ yan o voté fana kɛra mɔgɔ 5 ye mɔgɔ 6nan bulletin bɛ urne kɔnɔ o nana ka na fɔnba yɛrɛ cɛ ko parce que a fana ma o ka affaire kɛ donc o bureau fana jɔra o fana tɛ yen sisan o ye administrateur général wɛrɛ nommé ko o ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ n terikɛ e ni ala cɛ ne ka tɔn ne de ye wari bɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛɛ ka baara kɛ est-ce que ni nin ɲɔgɔnna bɛ kɛ ka fonctionnaire ta ka na sigi e kunna e ka kɛta nafa bɛ se o ma o baara ni diplôme ko tɛ fo dugukolo ko n'i y'o baara jɔ fonctionnaire yɛrɛ tɛna sigi ka taa dugu kɔnɔ ka taa a baara kɛ wa anw tun fari fagala o de la o de y'a kɛ kɔɔri benna san dama fɛn o fɛn bɛ fɔ a la a si t'a la a ju ba ju de ye nin ye a tɔ ye dafana ye hali n'an sera dafana yɔrɔ la n bɛ walawalani kɛ o fana na ni cɛ de nana se an bɛɛ ma kɔɔri sɛnɛ mara kɔnɔna na ko mɔgɔ kɔrɔ minnu ye baara kɛ ka kɔɔri sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka pewu bɛɛ da ko a mako b'olu la u sera ka dugu ninnu bɛɛ dan cogo min na ale bɛ fɛ k'o dɔn. D'accord, ok, donc an y'o faamu i y'a faamu wa Bokar tu vois c'est bien parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw ka bɔ a réalité dɔw kalama voilà n'a bɛɛ kɛ nafa ye mais kɔlɔlɔ b'a la siga t'o la gɛlɛyaba de b'o kan donc je crois bien que monsieur Balassal donc Jejuma ye mun fɔ donc maintenant an bɛna e fana fan fɛ parce que a y'a ka yɔrɔ na ye gɛlɛya. D'accord, kɔɔri sɛnɛ gɛlɛya ka ca a gɛlɛya ka ca mais n ka gɛlɛyaw fɔ cogo kɔnɔ n bɛ n da don yɔrɔnin dɔ la parce que souvent anw interpellelen don Jejuma fɛ donc a b'o kalama bon an b'o kalama mais an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn yɔrɔw tɛ kelen ye bon n y'o fana fɔ aw ye kabini ma sigi émission in na n bɛ se ka kuma Kulukoro kan mais n tɛ se ka kuma yɔrɔ tɔw kan n y'o fɔ n ko n tɛ n da don o la parce que i tɛ fɛn mun dɔn i ka n'i da don a la n'o tɛ a b'i lase fili ma au niveau de l'OHVN ka niveau la an kɔni ka ɲɛmɔgɔ n bɛ foli ni tanu ɲɛsin u ma kɛnɛ in kan u y'an bɛɛ wele an minnu ye chef ye chef 10 de bɛ Haute-Vallée la n'o ye secteur 10 ye u y'a fɔ an ye Sénégalais ka bureau bɛ sigi mais aw dadon ko tɛ aw kana aw da don a la n y'o seere ye i y'a faamuya n'i ka ɲɛmɔgɔ ye ɲuman kɛ a ka kan i k'a fɔ bon o de y'anw kisi bi kuma caman bɛ yen an tɔgɔ tɛ fɔ a la ka d'a kan an ka ɲɛmɔgɔw ye ɲɛbila baara kɛ u ko Sénégalais ka bureau bɛ ka sigi mais aw minnu ye an ka techniciens ye terrain kan aw da t'a kuma la mais mun a da t'a la ayi c'est à dire nin ta o to anw ɲɛ sira la anw da b'a la mun na o ye ka organiser n ye Sénégalais bɛɛ informer date mun fɔra n y'a f'u bɛɛ ye u bɛɛ fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ coopérative bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ secteur la n ka secteur la salle de réunion kɔnɔ n ye préfet wele commandant nana minnu ka kan ka wele n'o ye service fɛn ye n y'u bɛɛ wele bɛɛ nana ka n'i sigi Kulukoro voté kɛra ne sigilen ɲɛna en tant qu'observateur commandant sigilen ɲɛna le chef qui a dirigé tous les débats c'est le commandant qui a dirigé tous les débats Sénégalais yɛrɛ ye mun fɔ u y'o de ta an da t'a la an tɛ se k'a fɔ karisa nin ta an t'an da don u ka tɔnko la mais an kɔni ta ye administration parti administration ye an b'o organiser wa an kelen t'a kɛ an ni préfet commandant de bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an ka PV kɔni taara ala ni tiɲɛna an ka bureau sigira a ɲɛ kan donc o taara o yɔrɔ la mais o gɛlɛya in ni a da sera o yɔrɔ ma niveau national la ou bien niveau CMDT
tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka n da don o la parce que n t'o kɔnɔ ko dɔn donc o y'a ale ka yɔrɔ ye n bɛna faire Mali yɔrɔ la faire Mali da sera ko engrais dɔw ma dafa bon engrais ko ye fɛn dɔ ye an ka ɲɔgɔn sɔn hakilila la parce que engrais tɛ suguya kelen engrais dɔw bɛ olu ye volatile ye tubabu ko k'a bɛ taa fiɲɛ a bɛ taa fiɲɛ fɛ a bɛ taa ji fɛ ni ji magara la a bɛ poids perdu ni fiɲɛ y'a sɔrɔ cogo la a bɛ poids perdu a bɛ komi sɛnɛfɛn dɔw bɛ i n'a fɔ bɛnɛ n'i ye bɛnɛ san ko kilo 50 don n'i y'a mara kalo damadɔ kɔfɛ i bɛna peser i b'a sɔrɔ a tɛ kilo 50 bɔ mun b'a kɛ o propriétés bɛ fɛnw na sɛnɛfɛnw na a bɛ produit la donc o yɔrɔnin bɛ yen mais qualité fana o yɔrɔ bɛ yen mais gouvernement tun an ka service tun bɛ contrôleur bila ka taa anw fɛ yen u bɛ non seulement poids contrôler u bɛ qualité fana contrôler u bɛ échantillonnage kɛ ka taa analyser ni formule mun dira n'a y'a sɔrɔ engrais b'o formule yɛrɛ bɔ donc n'u o ye jaabi bila ka na an bɛ engrais tila sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ fɔlɔ mission 120 tun bɛ bɔ baara mun na i b'a sɔrɔ u bɛ mission 15 de bɔ o baara kelen na donc a tɛ se yɔrɔ caman na n'o tɛ gouvernement bɛ k'a se kɛ gouvernement bɛ k'a se kɛ mais n tɛ se k'a fɔ ko contrôle tun bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ ko bi a bɛ k'o cogoya la n tɛ se k'o fɔ ka d'a ka gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ hali an minnu yɛrɛ ye chef de service ye an ka mission u y'a bɛɛ diminuer u y'a bɛɛ dɔgɔya n'i tun bɛ mission 20 kɛ san kɔnɔ i bɛ mission 5 wala 6 de kɛ budget bɛɛ réduira ka bɛn o baara ma donc o tɛ i n'a fɔ ko gouvernement mago tɛ engrais ninnu na an mago b'a gouvernement mago b'a la mais seba de tɛ gouvernement ye fɔlɔ a tun b'a contrôler cogo min na k'a fɔ k'a b'a kɛ o cogo kelen na ɲinan an bɛ se ka o yɔrɔ fana faamuya donc o yɔrɔ la contrôle bɛ kɛ la contrôle de qualité bɛ kɛ contrôle de poids bɛ kɛ donc mais n t'a dɔn n'a bɛ kɛ yɔrɔ caman na tuguni komi n y'o fɔ toujours kuma kɔnɔ ne kɔni fɛ yen salon mun ye salon contrôle la donc mais a bɛ faamuya u tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ ta u bɛ se ka yɔrɔ dɔ sugandi k'a fɔ an bɛ taa ni contrôle kɛ ni magasin ni magasin na u bɛ se k'o choisir o fana ye gɛlɛya n'a bolo ye donc n bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ kan engrais ko yɔrɔ kan o y'o yɔrɔ ye bon maintenant gɛlɛya hukumu kɔnɔna la Mali gɛlɛyaba kɔɔri gɛlɛyaba an ka tiɲɛ fɔ honorable da sera a ma n bɛ foli ni tanu ni ɲɛsin Hɔt-Valais ɲɛmɔgɔw ma toujours u y'u ka confiance da ne kan ne ani Sirakɔrɔla chef secteur k'an bila ka taa Egypte an ka taa kɔɔriko in ɲɛɲini olu bɛ taa mun na ye ani Mali bɛ da mun na ye an ka danfara ɲini a kɔnɔ mais Ala ni tiɲɛna ne taara Egypte Benin de tun ko k'olu bɛ Mali yɛrɛ ɲɛ kɔɔri sɛnɛ la u y'u ka exposé kɛ Mali nana 3e position la ka na ka exposé kɛ Mali an nana ye k'a fɔ an yɛrɛ bɛ Benin yɛrɛ ɲɛ après les exposés bɛɛ ko ko ja Mali yɛrɛ bɛ ninnu bɛɛ sanfɛ kɔɔri sɛnɛ ko hukumu kɔnɔna la techniquement tout mais maintenant sisan an nana mun de ye Mali ka défaut ye mun ye o ye 2% ne yɛrɛ exposé kɛ ko 2% bi honorable ko ma ko ça ne vaut même pas 2%. Donc il y a transformation 2%. O de ye Mali problème ye an ka kɔɔri bɛɛ de bɛ cɛ ka taa di ninnu ma ninnu jɔn an marabaga ninnu kɛ n'o ye Faransi ye kɛ olu de b'a ta olu de b'a tɔnɔ ta olu de b'a fɛn bɛɛ ta nafa mun bɛ don olu kun o tɛ don Mali kun 2% o de bɛ to yan a tɔ bɛɛ bɛ bɔ 98, combien % o bɛɛ bɛ bɔ kɛnɛma jamana ka nafa t'o la mais n bɛ n profiter ka colonel fo n'o y'an ka excellence ye le président Assimi Goïta n b'a fo kosɛbɛ a ka initiative la parce que n y'a mɛn ko usine bɛna jɔ honorable fana da sera a ma toujours n'an y'an fanga biri transformation kan non seulement an bɛ emploi créer mais mɔgɔ minnu b'u profiter an ka kɔɔri la kɔfɛ o profit bɛɛ bɛ dabila kɔɔri bɛ kɛ an ta ye a nafa bɛ s'an ma donc 2% in vraiment san 5 ɲinan kɔ an tɛ fɛ k'a mɛn an tulo la Mali 2% ko in ka dabila pewu nafa foyi tɛ Mali ka 2% in a nafa foyi tɛ Mali kan donc vraiment an bɛ o ɲɛɲini u ka se k'o kɛ ni transformation kɛra vraiment an bɛ ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ même Egypte olu ka kɔɔri bɛ irrigué de problème caman b'an fɛ yan a t'olu fɛ yen dɛ an ta ye sanji de mais olu ta ye u kɛlen bɛ ka robinet de don a bɛɛ kɔrɔ ka a ji bila a bɛɛ kɔrɔ
Donc ils n'ont pas beaucoup de problèmes que nous. Même insectes nous fait nous. Insectes management samia fait les man fait itayo. Diabolo itayo. Mais nous le buka Sénégal wakati muyudia. Yaro ubanye au-delà. Non te ka foku be se ka Mali dans production na. Ne re kuma mayin quoi. Non te jamana mbe Mali dans korko la. En freiner les jusqu'à présent. Ni Sénégal ou nana. Ambe dobo tarla ka sababu ke gouvernement ka moyen a bête se ka subventionner. Mais pourquoi? Non, parce que jamana tisakoro. Jamana tisakoro anga tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A ka d'an ye mais an tisakoro. I y'a faamuya? Jamana tisakoro. Donc ni jamana tɛ se mun kɔrɔ, an b'a ɲini an balima Sénégalais fɛ u k'o yɔrɔ faamuya. Ban tɛ, juguya tɛ, mais an fanga de tisakoro. Mais ni an fanga sera a kɔrɔ don o don, i b'a ye Mali bɛ bɛn dan kɔriko in na. Parce que a kɛnɛ b'an bolo, a baarakɛlaw b'an bolo, a ɲɛdɔn b'an na. Donc ne te tamakiya o la fiyewu k'a fɔ ko Mali bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ kɔriko in na 1 million de tonnes an b'a bɔ n'Ala sɔnn'a ma jamana k'an dɛmɛ 1 million de tonnes kɔri la ni an bɛ dɛmɛ mun ɲini kɔriko sira fɛ n'an y'a sɔrɔ an b'a kɛ sans problème parce que an yɛrɛ b'a dɔn an bɛ k'an fanga digi Sénégalais kan cogo min na sinon a initiative a min b'u la a kɛcogo b'u kɔnɔ fana donc o yɔrɔ tun don n tun bɛ fɛ k'o fɔ k'o fara a kan mais ka foli nin ta n'u ɲɛsin président ma fana an ka kɔriko gɛlɛyaba mɔgɔw bɛ ɲinɛ mun kɔ Sénégalais da ma s'a ma a yɔrɔnin ma mais o ye samiya daminɛ ye fanga tɛ misiw la u tɛ se ka daba sama kɔri foro binni kɔri dun bɛ sɛnɛ bɛ daminɛ ni kɔri de ye kɔri bɛ dan sɛnɛfɛn bɛɛ ɲɛ bon o sɛnɛ yɔrɔ firili o problème ba bɛ an ka Sénégalais da la donc an bɛ profiter tugun ka excellence fo n'o y'an ka colonel ye Assimi Goïta a initiative ta tuguni ka tila ka kɔri bayɛlɛmali kɔri kolo allemand bétail k'o di an ma an k'o fana tila Sénégalais ni ɲɔgɔn cɛ u k'a di sɛnɛkɛtɔrɔw ma nin ka dɔgɔ ni minɛ ka bila i da kɔnɔ o ka fisa i da lankolon ye an kɔni miiri tun bɛ hakɛ mun na an b'o sɔrɔ mais an ye dɔɔnin sɔrɔ san wɛrɛ n'an ye dɔ sɔrɔ ka fara o kan dɔɔnin de bɛ jamana bɔ bolo la dɔɔnin de bɛ jamana bɔ bolo la a ka kan an k'o foli ni tanu ni ɲɛsin u ma baara in hukumu kɔnɔna la bon maintenant o tun don je crois que n ye gɛlɛya minnu fɛnkɛ yɔrɔ nin na vraiment fɛn caman bɛ faamuya la dɛ i bɛ sori lamɛn ka Gurejuma lamɛn mais y'a ka Sala lamɛn honorable nin bɛɛ yɛrɛ de sisan bɛɛ de ɲɛ bɔ sɔn bɛ e la que mankan fɛn bɛ yen sisan e yɛrɛ y'a ka CNT kɔnɔ ye donc maintenant bon o gɛlɛya e bɛ se ka mun de fɔ parce que n'i ye ninnu bɛɛ lamɛn bɛɛ ɲɛ bɛ na se e de ma e bɛ na se ka mun ni mun de kan parce que makasi kuma do quoi. hali sisan Ala k'an bɛɛ sababa ma n bɛ barokɛbaa bɛɛ fo tiɲɛ yɛrɛ la an ye gɛlɛya ninnu an y'u jateminɛ 2020-2021 an y'a ye kɔɔri a ma sɔrɔ kɛ ka da sɛnɛkɛlaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ donc Sori y'a fɔ ten Fɛrɛmali y'a fɔ u ye jateminɛw kɛ u y'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ yen a ye misali min di engrais kan k'a fɔ kilo ma dafa y'an bɛ CNT ɲɛmɔgɔba fo Maliki Jaw san o san a bɛ moyen d'an ma a bɛ musakaw bɔ min b'a to an bɛ wuli ka se sɛnɛkɛyɔrɔw la sɛnɛkɛkɛnɛ ye fila de ye zone inondée et zone exondée zone inondée o ye malo sɛnɛyɔrɔ ninnu ye exondée o ye CMDT ni OHV ka kɛnɛ ye an bɛ taa a kuma yɛrɛ la e filɛ ne ka min fɔ hakili nin kalo in yɛrɛ kɔnɔ an kan ka wuli ka se yen donc ne kunnafoni dɔ sɔrɔ yan nɔ k'a fɔ kilogramme ma dafa nka OHV ni Sali ye explication min di o fana n bɛ sɔn o ma dɔɔni scientifiquement en tant que a bɛ bɔrɔ kɔnɔ fiɲɛ bɛ se k'a yɛlɛ o bɛ yen mais yanni an yɛrɛ ɲɛ ka s'a ma gɛlɛya minnu fɔla tiɲɛ yɛrɛ la salon an ka wulikajɔ la an nana an ye sɛbɛnni kɛ engrais ko la k'a di gouvernement ma an bɛ gouvernement fo k'a fɔ gouvernement minnu tɛmɛna n'u kun cɛsirilen don sɛnɛko la a kun tɛ kɛ tan engrais gɛlɛya an y'a sɛbɛnni kɛ ka rapport kɛ k'a di an ka président ɲuman Jaw colonel Jaw a y'a lase sanfɛ gouvernement ye jateminɛ kɛ k'a fɔ engrais ko in a kuma cayalen don i b'a sɔrɔ dugukolo dɔw bɛ yen nɔ an bɛna ni engrais ye dugukolo engrais tɛ se ka appliquer dugukolo bɛɛ la e bɛna ni engrais dɔ i b'a sɔrɔ ni dugukolo in tɛ sɔn a la u ye jateminɛ kɛ ka se IER ma ka IER dɔgɔtɔrɔw bila u k'a jateminɛ u y'a jateminɛ
bɛ segin ka an ka gouvernement fo dɛ ɲinan yani an ka session bɛ datugu u nana ni sariya dɔ ye min bɛ dugukolow sɛgɛsɛgɛ kita bɛ yen nɔ kita dugukolo kɔni o ni Kucala dugukolo o tɛ se ka kɛ kelen ye cogo si o bon donc an bɛna ni engrais kelen ye k'a fɔ engrais k'u bɛɛ servi scientifiquement an tun bɛ retard la kosɛbɛ o sariya sun in anw y'o voté pour sariya in sɛgɛsɛgɛli kɛla la fertilité des sols dugukolow bɛ cogo di engrais jumɛn ni engrais jumɛn ka kan ni Kucala dugukolo ye engrais jumɛn bɛ bɛn Buguni dugukolo ma engrais jumɛn bɛ bɛn Kita dugukolo ma n'anw nana n'a bɛɛ ye ka woroba la tuma dɔw an bɛ fɔ tan ɲɛmɔgɔ in ma nin ɲɛ u y'an ka fɛn ta u bien u nana ni engrais feerela te u nana ni fili de don tuma dɔw f'a ka ɲɛdɔn de sinon i tɛ se k'a fɔ ko ni fara nɔgɔ bɛ se ka Mali bɛɛ servir scientifiquement n'i y'a jateminɛ u taabolow tɛ kelen donc gouvernement y'o ŋaniya ɲuman ta ka musaka yɛrɛ sɔrɔ BID fɛ banque islamique fɛ pour que IER ko recherche kɛ an y'o voté don nataw la engrais ko fɛɛrɛ dɔ bɛna sɔrɔ a la an yɛrɛ bolokɔrɔ filanan o ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka tɔn ye balimakɛ y'a fɔ n bɛ tiɲɛ d'a ma parce que kun tɛ se ka di kuntigi kɔ an yɛrɛ sɔnn'o ma n'i ko baara kɛ ka ɲɛ f'i k'olu yɛrɛ impliqué baaraw la kosɛbɛ. Une question, mais vous étiez au courant a ye kuma fɔ est-ce que a tun b'a kalama an mun bɛ CNT kɔnɔ. n bɛ sori min fɔ sariya t'anw bolo k'a fɔ an bɛ taga an bila an cun olu ka ko cɛma. Ah ok voilà. an kɔni bɛ se ka hakilina jigin de kɛ. mais aw b'a kalama kɔni. an b'a kalama. Voilà ok. an bɛ se ka bɛn min y'an ka baara ye o ye engrais ko ye n'a fɔra engrais ma ɲɛ ale y'a fɔ engrais ma dafa san o san an bɛ t'o sɛgɛsɛgɛli la salon an ye engrais ko gɛlɛya fɔ donc gouvernement yɛrɛ y'a jateminɛ n y'o de fɔ u ko bɛna dugukolo de nature lajɛ dugukolo min ni engrais min ka kan donc ni sanni bɛna kɛ fili kana k'o la o y'anw ka baara ye mais ninnu ka tɔn an bɛ se ka ladilikan de d'u ma ani orientation de d'u ma mais sariya t'anw bolo o da min fɔla tan cogo la o fana y'olu ka sariya kɛnɛ a yɛrɛ ko ten n'a ma ɲɛ o kan ka taa ɲɛnabɔ Côte d'Ivoire donc ne ko ten a fɔla jamanatigiw ɲɛ banna jamanakuntigiw ɲɛ banna autorités ɲɛ banna anw CNT anw ka wuli ka jɔ bɛ niveau min na n y'o de fɔ kosɛbɛ yɛrɛ anw bɛ se ka engrais qualité gɛlɛya min b'a la yuruguyurugu min bɛ yen nɔ an bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ o la k'o ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la mais ninnu ye min fɔ n ye jo d'a ma n ko kun tɛ di kuntigi kɔ a kan ka tiɲɛna olu kana bon kuma dɔw jamana fana bɛ yen nɔ o arbitrage de kama ni gɛlɛya nana parce que ni jamana ma wuli kana u bɛ se ɲɔgɔn ma u bɛ se ɲɔgɔn ma bon an ka jamana in dun sinsin bere ye sɛnɛ de ye ni an n'u ka ɲɛmɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ hali sisan an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ de u k'a ko don ba la fer Mali min bɛ yen n'u nɔnnen don sisan hors blanc na u ka baara don a bɛ fɔ olu de ma jamana société civile don sariya b'olu bolo ka tɛmɛ anw kan anw CNT kan sariya b'olu bolo ka wuli ka se yen nɔ n b'a fɔ yen parce que a tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina ni gɛlɛya wulila yɔrɔ o yɔrɔ a b'o wuli k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ donc ne b'a fɔ hali sisan olu de k'u cɛ sira fɛ k'a lase an ma an seko ye min ye an bɛna o fɛɛrɛw tigɛ ni Ala sɔnna ma don nataw la bon ka segin tuguni ka n balimakɛ fo k'a fɔ hali sisan u k'u cɛsiri u ka jamanatigi fana ka kungilenna lajɛ parce que an ka jamana in jigi bɛ sɛnɛ de kan an ka jamana in jigi bɛ kɔɔri de kan kosɛbɛ n'a fɔra usine bɛna dayɛlɛ ko fɔ ɲɔgɔn ko ba aw ni ɲɔgɔn cɛ fo kana kɛ sababu ye k'o baaraw sunsuri o fana man ɲi an ka Mali kura ma Mali kura hukumu kɔnɔna na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma don nataw la i ka fara société civile kan fer Mali kan donc n'aw yɛrɛ bɛnna min na a bɛ se ka se anw ma ne min bɛ kuma na Ala y'a kɛ ne bɛ commission min ɲɛsinnen don sɛnɛ yɛrɛ ma CNT kɔnɔ ne b'o la n y'o cɛba dɔ ye donc don nataw la n'aw bɛnna min kan a bɛ s'an ma anw yɛrɛ bɛ se ka wuli ka surunalidon kɛ cogo min i ye min fɔ CMDT ani OHVN ani ministre kura min bɛ yen nɔ a tulo b'an na fɛnɛ donc an bɛna wuli ka s'u ma u k'a essayer u k'a ka fɛnw don ba la pour que an ka jamana Mali kura ko in a bɛ se ka sira sɔrɔ an ka souveraineté ko a bɛ se ka sira sɔrɔ. D'accord. Merci. Okay. Bokar kɔrɔfɔ tɛ kosɛbɛ donc sisan ni ɲininkali dɔ bɛ i fɛ k'a tengu an b'a fɔ ɲɔgɔn kan. an ye ɲininkali fitinin min kɛ Sori la o ye e yɛrɛ bolo komi i y'i sen don nin ko la i ye fɛn caman faamuya ko la mais ladilikan bɛ e bolo ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma k'u bilasira min b'a to sini ma sini an bɛ ka fɛn min ɲini kɔɔri ko la a bɛ se ka kɛ ɲini fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛ.
ladilikan bɛ Fer Mali bolo, ladilikan bɛ Fer Mali ka coordination coton bolo. Ladilikan fɔlɔ anw b'o ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma. Kɔɔri sɛnɛnaw an b'a fɔ u ye k'u hakili jigin u k'a dɔn ko kɔɔri sɛnɛ ye baara de ye. Jamanaden tɔw bɛɛ b'u ka baara la, u bɛ balo o de la, u b'u ka denbayaw ka musaka kɛ o de la, u ka siniɲɛsigi bɛ sabati o de la. Olu ye kɔɔri sɛnɛ de kɛ u ka baara ye. Olu kana to u ka baara in ka kɛ dɔ ka baara dafalan ye. Kɔɔri sɛnɛ n'i y'a jate minɛ o ma daminɛ nin wagati la. Kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn a kɛra politiki mɔgɔw bolo kɔnɔfɛn de ye. An bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ, gɛlɛya in bɛɛ ju ye o de ye. Politiki mɔgɔw de sɔmina k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn in u labɛnnen don ni mɔgɔ min y'u ɲɛmɔgɔ sɔrɔ k'a don i kaman kɔrɔ a ka ca Ala fɛ politiki ko bunakun kan a bɛ se ka k'i sinsin bere, a bɛ se ka k'i ka kɛlɛkɛ bere ye. O de hukumu kɔnɔna la tɔn politiki tɔn dɔw nana sigi kɔɔri sɛnɛ maraw la. Kɔɔri sɛnɛ mara caman tɛ dɛ, Kucala de don. O politiki tɔn o sigibaga ye Mali politiki mɔgɔba 2 ye. Nango Dambele CMDT ɲɛmɔgɔ ani Baba Berté o bɛɛ y'an balimaw de ye. N'i ma kuma fɔ a si la dɔrɔn i bɛ wuya de fɔ. Jamana in ni Fer Mali bɛ jamana ko kuma fɔ anw bɛ Asimi Goïta de lajɛ an ɲɛkɔrɔ. N dɔgɔnin min ye ne yɛrɛ dɔgɔnin ye. Anw si bɛ yɔrɔ min na bi anw fana ka kɔrɔ ni mɔgɔ min ye ni ni jamana gɛlɛnba in doni nana ta ka da o kun dɔ den de don dɔ dɔgɔnin de don muso dɔ de furucɛ don denmisɛnnin fitinin dɔw de fa don an man k'o janfa bawo ni jamana mara ma ɲa min b'a la bɛɛ b'a dɔn wa doni a bɛ dafiri jamana ɲɛmɔgɔ de da la Ala k'an kisi kɔrɔlen dafirila ɲɛmɔgɔ dɔ da la sisan minnu y'a dɛmɛ k'a tiɲɛ a ma foyi tiɲɛ olu ye olu dɔw bɛ gouvernement kɔnɔ bi o dɔw bɛ projet baw ɲɛmɔgɔya la bi nka a dafirila min da la n'o ye IBK ye Ala ka hinɛ a la ale ka denbaya bɛ tunkarankeya la o tuma na Fer Mali tɛ mɔgɔ ɲɛ lajɛ jamana ko la anw bɛ président Assimi Goïta de lajɛ Ala ye jamana ɲɛmɔgɔya don anw bɔɲɔgɔnko min garisɛgɛ la ni ne yɛrɛ si ka kɔrɔ n'a ta ye donc pour que Assimi Goïta ka sauver fanga ka sauver jamana ka sauver anw fɛ politiki tɔn minnu créera Baba Berté ni Nango Dambele fɛ u ka kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn ko u k'a to kɔɔri sɛnɛnaw bolo u ka kɛ dɛmɛli tɔn ye i n'a fɔ kɔsara in na an y'a mɛn ko u b'a fɛ ko kungiɲɛta i n'a fɔ Fer Mali n'a ɲɔgɔnnaw an bɛɛ bɛ kɛ dɛmɛli tɔnw ye mais ko tigiw yɛrɛ an kana fɔ k'an bɛ ko tigiya minɛ olu la mais kɔɔri sɛnɛnaw fana kana sɔn olu ka baara ka kɛ mɔgɔ dɔ ka baara kɛ minan ye filanan ye min ye CMDT ɲɛmɔgɔyaso tiɲɛ na OHVN bɛ yan an bɛ foli di OHVN ma OHVN ni CMDT de bɛ kɔɔri sɛnɛnaw jɛɲɔgɔn u baara ɲɔgɔnya kɛ n'u ye mais gɛlɛya bɛɛ bɛ zone CMDT de kɔnɔ donc an tulo bɛ min na kɔɔri sɛnɛ yɔrɔw la a bɛ hakɛ to fo n ka nin fɔ hali n'a bɛ kɛ kuma laban ye gɛlɛya min bɛ voilà donc n bɛ nin yɔrɔnin fɔ mais ne bɛna ɲininkali dɔ bɛ yen i bɛ hakɛ to n ka nin yɔrɔnin dafa kɔɔri sɛnɛnaw degun donnen u ni ɲɔgɔn cɛ kuma min bɛ yen k'a ta Kita ka tɛmɛ Kajolo Joyila fana OHVN fo Kucala o de ye ko Nango Dambele Assimi Goïta fa de ye ko baara ɲan'a bolo baara ma ɲ'a bolo ko fo ka transition ba ko maga tɛ se ka k'a la Bakari Tile Duman ye n seere Mali kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ mɔgɔ bɛɛ ye n seere o kɛlen don sababu ye ka kɔɔri sɛnɛna dɔw funu fo olu yɛrɛ ko k'o tuma na ko Nango Dambele yɛrɛ n'a ka agents kana kɔɔri sɛnɛ Fer Mali kotɔn an ye gɛlɛyaba de sɔrɔ ɲina anw taara dugu caman na an bɛ se ka dugu 10 kɛ n'an ni kɔɔri sɛnɛna 100 kuma na i b'a sɔrɔ 80 kun ko k'olu sen bɔra kɔɔri sɛnɛ na k'olu bɛ ko wɛrɛ sɛnɛ mais an b'u la faamu an b'a fɔ aw tɛ kɔɔri sɛnɛ Nango Dambele aw t'a sɛnɛ CMDT ye aw t'a sɛnɛ Assimi Goïta ye n'o y'an ka président ye mais aw b'a sɛnɛ jamana de ye wa aw k'a dɔn ko ni fiɲɛ tɛ jamana ɲɛmɔgɔw la u bɛ k'u ŋaniyaw yira anw kan k'u dɛmɛ ni kɔɔri sɛnɛli ye parce que kɔɔri ye jamana kɔsɛmɛ yiri dɔ ye donc ladilikan baw bɛ yen n b'a dɔn Sori ye kuma fɔ mais Sori an bɛ dalu k'olu la dɛ parce que politique ko komi i yɛrɛ da magara la i ko ko mɔgɔ 2
yo ta toma Baba Berté et puis Nango Dambélé voilà ko politisama mais oluta o dalu o eka dalu e juma olu la ka boko olu fla njara nyimbi fo kosebe e Sori Ibrahima Traoré na kadibsa ko hay Sori Ibrahima Traoré ala ya no ga mantara nyeda al kabaka sien fla mfane demseni me nyimi soro malikola abene bo ni min soro malikola o be haklima bo demseni ma sambi duru soro je suis chevalier de l'ordre national hakila jamana kola ne kanga seka joda dota jamana parce que jamana e joda dota ni nkara conseiller communal ka ke cadre de l'Assemblée nationale là ka ke chef de cabinet ministériel Mali jamana ko donc là secrétaire d'un parti politique de deux partis politiques dans ma vie voilà donc Maliba nkara parti de secrétaire général min kera jamana de danaya danka faut parti kera joro sabana jamana kono présidentiel là et ne ko candidat ka premier porte-parole o ba ira ko jamana de unye juru do don kala o kama ntemo ko musala ka jamana ko et ton fla mun kera sababu ka nyagami ni ferke do ko sene na ko sene tonko la ton fla de do o be kelen wole ko collectifu ku chala o ba fo ko wecho ton fla do me a fla fala no avec ton kelen a fla be kele bagay o ka ton tome Baba Berté ani Nango Dambélé olu de ni ton fla en blasenka akara Ibrahim Boubacar Keita ka wakati de la ni ton fla en de ku opposition ye korsena o ka ton kono mais o ma se ka fanga soro o ma se ka fanga soro fo coup d'état nana ke ala ya ke comme Nango Dambélé klobena ka agent klobena bibina Nango Dambélé ka conseiller spécial no e Chaka Koulibaly o de ye ton kelen ñemoy CMDT a PDG a ka conseiller spécial min bora dongo mission na Kuchala CMDT PDG place la ale de fene kor senena o ka ton do ñemoy hakilima o ba don ko namara be ni kono bon Sori, on ne peut pas être juge et parti d'accord ben donc d'accord moi ce que je voulais toi en tant que frère Mali antenne polémique à la dé maintenant si on t'écoute est-ce ni fla et tra côté kelena est-ce que il sera au loup d'oma ko lu fana ka la voilà qu'il a fallu pourquoi ka fo ni gela bi ka ke ko senna la aw joda bi aw joda jumala o iningali jara ñeño de fongo on a touché tout le monde on a essayé de rassembler tout le monde wambo sradeka bawo on ka intérêt worete on a corps sénégal la corps fortune bulu ma corps sénégal on est la yene ko corps ke kemena kera keme fly do mete dine mala na on est la yene ko engrais prix jigi ne nga kongo engrais ani nga malo engrais ne ya san sula wa nani ani keme wolonvla ne ya san ka ba sera se bikoro avec ka do foro kono donc on est la yene minke ni collectif min fuye ani lettre ci uma mam na ani akanu mogo dabe korsene ko la on ya kanu ko be fara nyonka parce que mfle ka geleya munu fo mogo ti se ka soso mogo de bi se ka sran ka fo parce que avec ka yira ka fo ko ni ton nu ku be jamana nyemoko ka barad la mais profiter ko fene fo ya et puis seré ou bala Jango Koulibaly en seré kita jiyamala la a fora réunion ke kene de kan jama chela ne be ka hakili jagabo nintena plenty porter o tigu contre la parce que be ka président tokotien ou tara fo jama de chela ko semaine Chaka Koulibaly a fo ko ale be rapport ke Assimi Goïta semaine d'accord je crois ko be ka bala ke ko be fama o ka bala de la ko union mo koro ko pour que ka sara balé olonye bon ne ba don Mali la ndegele menna kata fama to voilà ntumla kuma mi fosa o est-ce que te tabage médiatique mais tabage mindo ka kuma fo ka ti bado ça ni be jamana fait parce que ali fanga fe na la jamana ko na abega tendo ka ko fa Mali dalemba la ko tien ça c'est la c'est-à-dire c'est la mima oui Sori de a fort et j'assume et puis mi a fort nya trop de fort oui il y a pas de trop de fort et kala dum na nyo de fort mais pour que il ka kuma jabi ani lettre ci semniti nyemo ko geleya min be on ye segali ke dalu bambolo fe on be ambolo ko ina on ti soka min fo keneka so o chemai d'accord donc ani sebeni ke ka ci wetu nyemo ma chef la
ka sɛbɛnni kɛ ka ci collectif mɔgɔw ma siɲɛ 2 hali CMDT syndicat an ye sɛbɛnni kɛ ka ci u ma an bɛ mɔgɔba fɛn fɛn dɔ kɔɔrisɛnɛ na an ye sɛbɛnni kɛ ka ci u bɛɛ ma a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan pour que jamana ɲɛmɔgɔw ye ŋaniya min siri hali k'a dan président Assimi Goïta y'a fɔ micro de la Kucala la ko fɛɛrɛ ka kɛ ko bɛnbaliya min bɛ kɔɔrisɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'u labɛn o ni bi cɛ structure fɛn fɛn bɛ encadrement na a kelen tɛ yen min ye démarche kelen kɛ hali réunion kelen kɛ pour que président de la République et la président de la transition ye laɲini min kɛ pour que ka ŋaniya yira ka t'o sira fɛ donc anw sera bɛɛ ma k'a ɲini u fɛ u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan wa parti pilite anw ka baara la parce que anw bɛ problème de ɲɛnabɔ ka tɛmɛ an ka sira fɛ sori an bɛ layidu min d'i ma an bɛna fɛɛrɛ kɛ ni Ala sɔnna ma aw ni CMDT ni fɛn fɛn da b'a ko la parce que sɛnɛkɛlaw ka ko sabula jamana siniɲɛsigi ko de don ka n'aw bɛɛ lasigi plateau kan tuguni o bɛ diya an ye ka se ka solution ɲini nin ko in na monsieur le maire Juma n bɛ ɲininkali min tɛnko e la o kelen de don dɛ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn ka kan ka se teliya la min b'a to aw ka ɲinifɛnw ka se ka sɔrɔ fɛ très bien n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n ko bɛ to k'a fɔ ko joli tɛ suma nin kan ni ne ye nin kuma bɛɛ jate minɛ nin ko in yɛrɛ n'i ko nin ko in ni bɛɛ ka ba kɔɔri ka na a nɔ kɔrɔ la ka jamanaw bɛɛ dan suko ni dugujɛ de don n bɛ n kali ala la suko ni dugujɛ Mali ka bɛɛ da n terikɛ ne de y'a tigi ye ne de y'a kɛ ka ye ka jamana kɛ ka jamana bɛɛ da san joli mais depuis sɛnɛkɛlaw ka minisiri ani dɔgɔtɔrɔw ka minisiri ye sɛbɛn dilan ka taa di justice ma ko ka anw gɛn ka bɔ yen ko parce que CMDT ko anw t'u ka mɔgɔ ye kɔɔri bɛ na fo ka taa se an bɛ yɔrɔ min na bi wa a tɔ de n bɛna a tɔ de b'a la ka bɛn ka taa ne ko n ko nin plateau in tɛ nkalon tigɛ yɔrɔ ye walahi n bɛ n balimakɛ fo honorable ni mɔgɔ dɔ don ne sigira k'ale de si fɔlɔ n'i y'a sɔrɔ a nana n'a bɔnnen bɛ n'i y'a sɔrɔ miɲɛnka don n'a bɔnnen bɛ miɲɛnkala yɛrɛ n b'a dɔn bi ne balima don i y'a dɔn bi kɛ kojugu n tun y'a dɔn mais bi n y'a dɔn ni ko sera a tiɲɛni yɔrɔ ma miɲɛnka tɛ nkalon tigɛ tuguni fo k'a sa n terikɛ aw bɛ fɛn o fɛn fɔ tan ni Fɛrɛmari Koto tun ma bɛɛ wele a ye bɛɛ wele ne ni e man di a ye an bɛɛ wele e ni e ko n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn faga a ye bɛɛ wele a ye CMDT wele ka UECO wele ka collectif wele ka mɔgɔ kɔrɔw minnu gbɛnna ka bɔ minnu datugura ka so la a ye bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan ko n b'a fɛ a bɛɛ k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔɔri bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ n bɛ fɛ ka jamana faamaw dɛmɛ a ka kuma fɔlɔ kɛra min ye fɔlɔ an fɛ ko parce que tɔgɔ tiɲɛ min bɛ u kan ale b'a dɔn nkalon don o b'u ta de ɲinina ni faamaw de tɔgɔ ye a réunion kɛra yan Fɛrɛmari Koto siège la o y'a sɔrɔ anw ko an da tɛ kɔrɔ kuma na an bɛ fɛ de n'i y'a sɔrɔ nkalon de dilanna ka mɔgɔ min bɛ se ka dɔ ka affaire kɛ k'o sigi ɲɛmɔgɔ la diyagoya an bɛ fɛ fɔ kɔɔri sɛnɛ de ka ban pewu de n'a banna pewu an bɛ bɛn a la n m'a fɔ ten ya n ko ne b'a tun tɛ da don kɔɔri ko kuma yɛrɛ la pewu fo n'a nana ban parce que ne b'a dɔn a bɛ ban o fura tɛ mɔgɔ si bolo hali ni gouvernement ye subvention kɛ 100% hali ni gouvernement ye nɔgɔ di fu a bɛ ban dusukasi tɛ tɔto foyi la wa sitana tɛ tɔto foyi la wa janfa tɛ tɔto diɲɛlatigɛ fɛn la bon ne n balimakɛ ye min fɔ ni an ka élection sera wajifɛ ni faamaw b'a yira o ka faamaba b'a yira o ka mɔgɔ la ko a kana da don a la dɛ ni min jara kɔɔri sɛnɛnaw ye o b'o ta o de y'a kɛ mankan bɛɛ bɛ bɔ anw de fɛ yen mais tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ maloya bi ka kuma in yɛrɛ tiɲɛ fɔ parce que ne sinji ni n badenw de don nankɔ danbɛlɛ ne n'a bɛɛ bɛ bɔ du kelen na ni y'an sɛgɛsɛ an bɛɛ bɛ bɔ Kucala du dɔ bɛ yen an bɛɛ bɛ bɔ yen Danbɛlaka bɛɛ bɛ bɔ yen wa Kemanaka don ne yɛrɛ bɛ yen
a bɛ gɛlɛya ne ma bi ale de bɛ CMDT ɲɛmɔgɔya la tiɲɛni fɛn o fɛn n'a kɛra ale tɔgɔ de bɛ y'a kɔnɔ a bɔra dɔ kalama a ma bɔ dɔ kalama ale tɔgɔ de bɛ y'a la waati dɔ la vraiment hali n'i dimina cogo cogo a ti bɛn i ma i ka i balima tɔgɔ fɔ fɛn dɔ la mais n'a ti ɲɛ min kɔ dun ne yɛrɛ fɛ Assimi ye occasion di olu ma Kucala la o y'a sɔrɔ ministre kumana ko il n'y a pas de problème ko tout est ok a Kucala laban ni mi tun bɛ yen. Qui était le ministre en ce moment? Keita, c'était Modibo Keita. Ah, ok, a faamuya. Assimi wulila a ye discours kala ne don ne ni n ka kunfiya n ko ne tun ye ministre ye ne tun bɛ démissionner ne don e ko fɛn bɛɛ k'a ye jamanakuntigi ko n y'a mɛn ko bɛnbaliya bɛ kɔrɔsiyɔnnaw ni ɲɔgɔn cɛ n y'a ɲini ala fɛ aw ye min fɔ ko aw bɛ tɔni 150 kɛ a ye bɛn a y'u fara ɲɔgɔn kan o ka bɛn o ka jamana ye bɔ nɔgɔ la Assimi y'a fɔ tan mais anw cikɛlaw b'a dɔn Assimi ye min fɔ wulibali don mais ministre ye min fɔ an b'a dɔn o ye fɛn min ye e ka nin lajɛ donc sisan depuis Assimi bɔra yen a tɔ juguyara mais ne tɛ se k'a faamuya jamanakuntigi kuturu bɛ se k'a fɔ cogo di a ye nin ko in labɛn ani Assimi tɛ ko mɔgɔ n'i ka nɔgɔ n'i ka maga a ma nɔgɔ n ta tɛ nafigiya de ne ma ko tɛ nafigiya la minnu b'a fɔ n ye Assimi balima ye ni bi tɛ n ma bɔ n da la minnu bɛ tiɲɛni kɛ ni Assimi tɔgɔ ye n b'a fɔ plateau kan bi a tulo k'a mɛn minnu bɛ tiɲɛni fana kɛ o k'a mɛn Assimi balimaw tɛ o jɛɲɔgɔn tɛ a ɲinw tɛ ne de ye Assimi ɲɛ munna ne wolofa baden dɔɔnin de tun furulen bɛ Assimi mɔkɛ ma Moribila ni mɔgɔ ye Assimi ni Assimi ye mɔgɔ ta ye ne baga Danbɛlɛ ta de ye Assimi ye ni tɔgɔ cɛ ye Assimi sɔrɔ ne ka kan ka sa ni ma ko sa ko nana Assimi na ne de ka kan ka mɔliya est-ce que aw ye ne ni e bɛn ɲɔgɔn fɛ est-ce que n ye nin yɔrɔ in fɔ i ye parce que n t'a fɔ parce que ni n b'o fɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ n bɛ mɔgɔ dɔw bagabaga Assimi ye n ka mun mais n nana ye a ti ɲɛ cɛ tɔgɔ de b'a la ka tiɲɛni kɛ k'a sɔrɔ cɛ bɛ ɲini ka sa o ti ɲɛ Fuka sera a da la Fermali ko to sera an bɛɛ ma an bɛɛ y'an dusu da a don an ye yafa de ɲɔgɔn ma o tɛ CMDT ko ye o tɛ administration ko ye an yɛrɛ damaw tun tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye tellement an dusu bɛ yɔrɔ min na an kɔɔrisɛnnaw dɛ minnu tɛ kuma pewu a y'o bɛɛ lana sɔmi a ka tila ka kuma na an bɛɛ y'a ye an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ nin de la bɛn an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yafa deli ka garanti d'a ma ka fɔ samiya in na an b'an se kɛ nka mɔgɔ caman bɛ samiya ye kɔɔri sɛnɛ da o yɛrɛ la mais comme ala bɛ jamana in yɛrɛ de ala de b'a fɛ quoi walayi ala b'a fɛ ani jamanakuntigi a gɛrɛsɛgɛ ka ɲi n'o tɛ ɲina an ma tɔni o m'a fɔ tɔni 150 Kucala ka lahiri ta Assimi ye ka tila k'a janfa wa ka na da tɔni 390 ma n balimakɛ ye dɔ fɔ la o ye technicien o ka kan k'o fɔ parce que n'ale m'o fɔ a ma nɔgɔn o tɛ i ye min fɔ o tɛ kɔɔri ka da tɔni 390 ma o tɛ o tuma Dumu balimaw de ye Abijankaw ye wa Dumu balimaw de ye dugu in tɔgɔ Bene ye wa Dumu balimaw tɛ o n ko Dumu tun bɛ o yɛrɛ fɛ yen mais Bene ni Burukinakaw bɛ nana kɔɔri sɛnɛ dege anw de fɛ yan Bagatogola waati la o ka CMDT mɔgɔ nana baara dege an ka CMDT fɛ yan o ka assemblée mɔgɔ nana baara dege an ka assemblée mɔgɔ fɛ yan foro min b'an bolo kɛnɛ min b'an bolo o ɲɔgɔnna tɛ o bolo mais munna o bɛ se k'an da kɛcogo ala ko t'a kɔnɔ ala ko t'a kɔnɔ an jigilen san 3 e bɛ se k'o faamu cogo di san o san anw b'o da mais anw jigilen ka ta anw jigilen ma ka na parce que ni bi tɛ ma nin yɔrɔ in fɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ i tɛ ɲɛmɔgɔ la o de non ni ne balimaw bɛ fanga na ka ban ne yɛrɛ de y'a ye mais kɔɔri ta wa depuis an jigila a b'a la ka fili ka taa wa n'an bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan min ye CMDT ka mɔgɔ ye o min tɛ CMDT ka mɔgɔ ye o
o k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kan kelen fɔ sinon kɔɔri ko bɛ ban pewu hali ni walayi gouvernement ne b'a fɔ k'a barikada mun na u y'u seko kɛ nin gɛlɛya in na u ye subvention min kɛ a ka ca kojugu a ka ca koyi nka n terikɛ n'i ye subvention kɛ cogo cogo kuma nugulenw de bɛ fɔ e ye dɔrɔn jama tɛ karisa n'u kɔ ninnu de ye jamatigi ye an t'o yɔrɔ la koyi ne hakili an b'o to bi bi in na jama tɛ karisa kɔ ala ka si d'a ma ni fanga ɲini nana se ni an denkɛ n'an dɔgɔkɛ n'a y'a kanbɔ walima n'a ye mɔgɔ wɛrɛ jira an bɛ fɛ ka prévu bɔ de k'a jira min taara fɔ a ye ko mɔgɔ t'an kɔ dɛ an bɛ fɛ ka prévu de bɔ k'a jira. D'accord, ok. Sisan o. I bɛ hakɛ to fɛn ninnu na n'an nana nin occasion ɲɔgɔnna na a ye min fɔ n'i y'a ye ko in tɔ bɛɛ bɛna dabila CMDT tɛ se ka kɛ coopérative ɲɛmɔgɔ ye CMDT ye an ka conseil CMDT ka kan anw conseil foro laburu ni waati in na danni kɛ nin waati in na pɔsɔni kɛ nin waati in na n'i m'a kɛ nin waati la i bɛ ben n terikɛ ne hakili la o de y'aw ka baara ye ɔ mɛ mun bɛ taa an ka tɔn ɲɛmɔgɔya bɔ aw fɛ yen a ka gɛlɛn o a tɛ se ka kɛ mɛ a kɛra mɛ n'ala sɔnna a tiɲɛ bɛ dɔn mun na min yɛrɛ ye n tɔɔrɔ n tun t'a fɛ ka da se o ma o sariya kelen taara Kucala ko biro minnu ni faamaw y'o gɛn ko a tun sigira namara la ko a fɔra mɔgɔ kelen kelen ko biro sigira fo ka anw ta an tɔgɔ ma ko biro sigira mɔgɔ 5 ko de y'a kɛ faamaw y'o gɛn o sigira mɔgɔ 5 o kuma développement social min ye récépissé don o ma lakɔli kɛ wa ale bɛ se k'an ka papier signer k'a sɔrɔ biro mɔgɔ 5 k'a sɔrɔ a tɛ loi la o fili mana kɛ min ye o ye anw ta ye wa donc o b'o kuma de propagande kɛ faamaw ɲɛ kɔrɔ o ye bureau sigi namara la d'accord n bɛ sɔn o ma o bureau ka sigi namara la ka na aw yɛrɛ ye min ta jurisi ye ka taa bureau dɔ sigi ka na se national na ni mɔgɔ 5 voté la mɔgɔ 6nan ka na o cɛ ka bɔ o bureau fana banna o fana sigira anw ta ni ye wa o de la n ko n bɛ n balimakɛ fɔ parce que ni mɔgɔ ye tiɲɛ ne ma ka ban ne bɛ dilanli de fɛ sisan. D'accord. Donc sisan o ne bɛ dilanli de fɛ ala ni n balimakɛ kama. D'accord. mɔgɔba dɔ assemblée ka ciden bɛɛ de don n b'a dɔn n bɛ fɛn o fɛn fɔ yan a tiɲɛ bɛɛ bɛ se a se yɔrɔ la. D'accord mais ne ko sisan o yɛlɛmani nana kɛ sisan ministre kura mun nana sisan e bɛ se ka. o ɲininkali diyara n ye ministre min nana a ye sɛnɛ ɲɛdɔn. ale b'a dɔn kɛ. a b'a dɔn fo n'a banna parce que n'a fana nana taa numan fɛ an ti bɛn a la. n'o tɛ ale min ye mɔgɔ min ye wa n b'a dɔn a bɛ tiɲɛ fɔ parce que k'a to secrétaire général la fɛn o fɛn ye ko ɲagamulen walima i bɛ na ni fɛn fasugu dɔ ye lasi tɛ don a da fɛ wa bɛn de ka d'a ye donc ni dɔgɔni kuma donna a tulo kɔrɔ anw ta de y'an ka foro ye anw ta y'an ka daba ye anw tɛ se ka faama kɛlɛ anw tɛ se ka foyi i b'i se kɛ anw fana ka se ye min ye kɔɔri kɔni bɛ ban fɔlɔ an bɛ bɛn a la. Ya dɔ o man ɲi mais ni ala sɔnna a ma sori wulila ka jɔ fɛn min na a ye lettre ci bɛɛ ma a ye lettre ci ninnu ma k'a ci faamaw bɛɛ ma a ko a bɛ fɛ ani faamaw ni an ka ɲɔgɔn ye an bɛ se ka ko nin bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na point dama dama bɛ yen a yɛrɛ da bɛna se o ma n'an y'o point fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ kɔɔrisɛnɛ minnu man di o minnu tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn o ka kɔɔri yɛrɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka kɛ ni a ɲɛmɔgɔya ko ye. D'accord. Ala sago a sago. Ok Balasal i bɔra ka tɔw ka kɔrɔfɔ mɛ i yɛrɛ fɛnɛ bolo fɛɛrɛ bɛ cogoya min na ɲinifɛnw bɛ se ka sɔrɔ fɛ kɔɔriko la wa. Ouais, bon kɔɔriko la n hakili la Danbele ye kuma min fɔ o kelen de don koyi. Danbele filɛ dɛ. Bakari tile jumɛn. Tile dun. Ale tile jumɛn. Voilà ale ye kuma min fɔ effectivement ne n da sera o yɔrɔ de ma ne de ko n ko ni an bolo digilen tɛ sɛnɛkɛlaw kan
an bɛ se ka 1 million de tonnes kɛ n y'o de f'a ye 100%. donc ne hakili la ne ye kuma min fɔ o y'o de ye i y'a faamuya donc o dun ye lɛkɛsɛ de ye wilibali don an dalila ka taa fo 700 et quelques mille tonnes i y'a faamuya o bɛɛ y'a ye an bɛ ka restructuration kɛ mɔgɔ ninnu kan n ye jamanakuntigi fo sisan a ka bayɛlɛmali minnu boloda bayɛlɛmali mana boloda a bɛ engouement wɛrɛ di sɛnɛ ma an b'a dɔn k'a fɔ a nafa bɛ don an ka jamana kɔnɔ an denw bɛ baara sɔrɔ a ma fɔ sisan usine ma kɛ Kucala an denw de tɛna kɔɔrisɛnɛla denw de tɛna taa o usine na yen nɔ tuguni wa olu bɛ se k'u ban ka kɔɔri sɛnɛ cogo di u t'u bolo don o kɔnɔ tuguni n'i ka ɲɛtaga bɛ ko o ko la i b'i sɛbɛ don o ma donc ne bolo halisa an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma ala bɛɛ n'i garijɛgɛ don ne kɔni a ye mun fɔ nin ye opposition mun fɔ mechu in a ba an ka OSVN zone kɔnɔ mais a bɛ secteur 3 de la anw fɛ yen mais a tɛ ne fɛ yen ne ala ma ne garijɛgɛ don a la donc ala barika la bɛn b'anw fɛ yen u ye tali fɔlɔ mun kɛ n'i ye nɛgɛ ta Kankala n'i ye nɛgɛ bila Kankala ne y'o de f'u ye n ko hali n'u taara président de la république yɛrɛ sigi aw Sénégalais n'aw bɛɛ ko k'aw tɛ mɔgɔ si fɛ nin kɔ o de bɛ tɛmɛ o siga t'a la o hali n'u ye vote kɛ siɲɛ 10 ni Sénégalais ko karisa de ka d'u ye o de bɛ taa koyi i y'a faamuya u bɛ ne bɛ mun ɲini Sénégalais fɛ o ye bɛn ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma farafarali de b'olu fanga dɔgɔya farafaraliw de b'u fanga dɔgɔya donc an b'u conseiller dɔrɔn de an b'u conseiller an y'o de f'u ye an da t'u ka bureau ko kuma la an bɛ conseiller dɔrɔn de d'u ma wa ne ye conseiller mun di n ka Sénégalais ma élection ɲɛkɔrɔ n y'a f'u ye de karisa a ye bɛn n'aw bɛnna ɲɛmɔgɔw tɛ se ka mɔgɔ si sigi aw kunna mun man d'aw ye donc n hakili la an ka mɔgɔw b'o sira kelen kan wa hali n'u seginna vote kan bi Kulukoro n'u ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fiyewu u bɛ mɔgɔ kelen min ta u bɛ tila k'o kelen de ta donc o ye bɛn de ko fɔ ne b'a jateminɛ bɛn de ye donc o tɛ taa sira wɛrɛ fɛ ni bɛn tɛ parce que ni bɛɛ jɛra ko mun bɛ k'a ye o de bɛ k'a ye donc halisa an k'an ŋaniya sigi an ka jamana ye jamana barikama ye bɛɛ k'i ŋaniya ta k'a fɔ n bɛ a ɲɛtaga de fɛ an bɛ faire Mali mɔgɔw fo u ka initiative la ne tun tɛ nin initiative kalama ne tun tɛ nin initiative kalama a ka fɛn tɛ kelen o voilà ne tun tɛ nin initiative kalama mais u ka kan ka fo u ka baara la mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera ka Sénégalais jɛ ka kɛ kelen ye caman y'a fɔ sisan ko an ka président y'u dɔgɔnin ye an ka président y'u den ye mais c'est le plus âgé sans pour autant être c'est ça o i da waga ka kuma mun fɔ Kucala mission de don an bɛɛ kelen kelen n'a bolo sisan faire Mali ye mun kɛ fɛn fɛn tun bɛ Kucala kɛnɛ kan bɛɛ kan ka réagir par rapport à ce que président ye kuma mun fɔ pour que président ka kuma ka kɛ kuma basigi kuma sabatilen bɛɛ kan ka taa o sira fɛ n'an bɛɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔrɔ in bɛ taa foyi t'a bali. ok Danbele n bɛ ɲininkali o kuma kelen dɔ ye fɛnɛ fanfɛla la o ye aw yɛrɛ minnu ye CNT maaw ye aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan parce que i bɔra ka mɔgɔ ka kɔrɔ fɔ mais i b'a dɔn gɛlɛya kɔni b'u kan aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ solution bɛ se ka sɔrɔ a la. ok n bɛ barokɛbaa bɛɛ fo ne yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan n ko ten de mɔgɔw ye fɛn min kɛ fɛn kolon ye bi camancɛ fanga in na ala kɛlen bɛ k'a kɛ o de bɛ yen ka kow sinsin n'o ye CNT ye mɔgɔw ko vote ma kɛ k'aw ta n b'a fɔ aw ye ni vote kun kɛra ko politiki tɔn de tun bɛ yen e ko Sénégalais kun tɛna muru ta ɲɔgɔn kama an bɛ barika da ala ye CNT la politiki ko kuma tɛ yen an b'a fɔ assemblée du peuple jamanadenw ka lasigidenw no jamana bɛ ɲɛ sira fɛn fɛn kan an b'o sira de kɔ donc an ko ten de anw ta an tɛ se ka cun a camancɛ la CNT ka baara to yen CNT ka baara ye ni bi ala ye ne tulo gɛrɛsɛgɛ kɛ kuma caman ye n bɔra fɛn caman kalama donc an b'a lase cogo min an ka ɲɛmɔgɔw ma an b'a lase ten pour que o fana ka wuli ka ministre saisir ministre kura min nana a yɛrɛ y'a fɔ cogo min an bɛ président fo dɛ parce que ministre minnu nana a tɛ fɔ ko nin parti ka ministre ye nin ye parti ka ministre ye nin ye ministre minnu nana an b'a fɔ a bɛɛ ye technocrate ye neutre don donc ni parti i n'a fɔ ni parti arrêtement de kun ka ministre bɛ agriculture kunna a n'a fɔ a dabɔla nin kama mais o tɛ yen nɔ
mɔgɔ min don a yɛrɛ ye baara kɛ ministère la a bɛ gɛlɛya caman dɔn an dalen don a la a bɛ se k'a tulo banna hali n'a ma mɛn ne mana élément in sɔrɔ n b'a caman a k'i hakili jagabɔ a kan filanan ye min ye fɛnɛ an bɛ Sori fo an bɛ Fɛr Mali fo. Sori a pris la vedette. Non an bɛ Fɛr Mali fo a y'a fɔ cogo min n b'u ka tɔn kalama kosɛbɛ Fɛr Mali u sera ka sanuko don ba la cogo min ka maliyɛn bɛɛ labɔ sanuko kalama cogo min a ma dogo mɔgɔ si la o donc n'u kɛlen don k'u disi da fɛnɛ sɛnɛko fɛnɛ kan kɔɔriko fɛnɛ kan pour que ka bɛn k'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an b'a fɔ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan olu bɛ se ka y'a yɔrɔ mais sini ne danbele mana ye a yɔrɔ komi ta kuma n'a fɔ CNT ka baara ye nin fɛnɛ ye wa CNT ka baara tɛ nin an ka baara to a tigiw bolo k'a fɔ fɛnɛ n'u y'u ka gafew sɔrɔ u k'a d'an ma an k'a lase a lase yɔrɔ la ni fanga fɛnɛ wulila tuguni k'a bɛna gɛrɛntɛsiw ma an y'o k'u ye ka kɔrɔ an bɛ k'u dɛmɛ o fɛnɛ na hali sisan an bɛ a ɲini minisiri kura fɛ a ka nin ko in don ba la an bɛna tɛmɛ sariya sira yɛrɛ fɛ fɛnɛ pour que ka hakili jigin don nataw la Mali an ka souveraineté min fɔla tan a fɔla les 3 principes édictés par le président Assimi Goïta Mali an ka kɛ an taabolo ye souveraineté ani jamanadenw ka haminako kɛrɛnkɛrɛn sɛnɛ de ye bio parce que a fɔla ten siga foyi t'a la n'an ye sɛnɛ in don ba la a ma se an ka se yɔrɔ si an bɛ kɛ an yɛrɛ ta ye an y'an bolo bɔ mɔgɔw bolo mɔgɔ si tɛna o k'a fɔ i bɛna ordre dicté an kun non teriya sira ni fɛn min ka di an b'o kɛ mais an bɛna ko gɛrɛnkɛrɛn ye sɛnɛ de sɛnɛ fɛnɛ tɛ taa sɛnɛkɛlaw kɔ an bɛ segin k'o fɔ an yɛrɛ ka bamanan kuma de don kun tɛ di kuntigi kɔ donc an ka kuntigi ninnu don a ba la c'est les vrais acteurs olu de bolo b'a la an k'u lamɛn u bɛ fɛ k'u ka taa sira min fɛ an k'u dɛmɛ o sira fɛ pour que an ka souveraineté ko in vraiment a ka bɔ kuma mugu la ka kɛ réalité yɛrɛ ka kɛ tiɲɛ mais président Kuturugu kɛlen don k'a fɔ usine bɛna dayɛlɛ a bɛna dayɛlɛ yan n'a fɔra o baarakɛlaw de bɛ ɲɔgɔn na ko bɛ kan ka dabila pour que sɛnɛkɛlaw de bɛn u bɛɛ ye maliyɛnw de an tɛ kɛ foyi ye maliyɛn kɔ et tubabukan na fɔla ten de rien n'est de trop et ne sera de trop pour ce pays là sacrifice foyi an mana an yɛrɛ kɛ cogo o cogo an kan ka jamana in de lajɛ fɔlɔ foyi tɛ bonya jamana ma sɛgɛn tɛ bonya jamana ma même k'i yɛrɛ nin di a tɛ bonya jamana in ma an ka tugu o hakilina kɔ pour que ka bɛn ɲini an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ɲini an kɔrɔw an faw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kurako a bɛ se ka don ba la cogo min. Ok Boubacar vraiment bisu na baro jɛra siga t'o la donc Sori waati mun dira an ma a waati Sori ɲɛma ye baro jɛ a kama fo temps taara voilà donc Sori kumakan laban folikan b'i bolo voilà kumakan laban ye yafa deli de ye fɔlɔ parce que nin wagati janba in kuma kɔnɔ n ye n balima dɔw ta u tɔgɔ ma a bɛ se ka kɛ n ye kuma min fɔ a bɛ kɛ u ma gasi ye walima u kanubagaw ma gasi ye ala ye seere ye n y'a kɛ dilanni de kama parce que o de ye n kɔnɔna tiɲɛ ye ni m'o fɔ n ye jamanadenw janfa n ye n yɛrɛ janfa n'o kɛra gasi ye ani kuma wɛrɛw mana kɛ minnu bɔra n na n'o kɛra gasi ye walima o kɛra fili ye o tɛ tugu ye n bɛ yafa deli o de ye kuma fɔlɔ ye kuma filanan maliyɛnw an ka Assimi Goïta colonel Assimi Goïta an k'a hinɛ minɛ ne ta ye Assimi ko de ye ko ye ne bɛ fanga dɔn dɛ ne ye fanga kɛ ala ye n bɛrɛmatani don garisigɛ la wa n bɛ fanga dɔn tɔɔrɔ ni degun bɛ fanga kɔnɔ n b'a dɔn donc ala y'an garisigɛ don nin funankɛ min na sifin min na ka nin donninba in d'a kun a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a bɛ hɛrɛ de la ko ye a bɛ donni de kɔrɔ min ka giri an k'a hinɛ minɛ an k'a dɛmɛ fɛn fɛn bɛ se ka gɛlɛya se jamana ma an k'an yɔrɔ ma jɛya ka bɔ o la ala ka jamana basigi ala ka bɛn don kɔrɔsɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fanga in ala k'a ɲa Assimi Goïta bolo a ka se k'a ka cɛkɔrɔbaya kɛ ka se ka don dɔ k'a kɔfilɛ a y'a ka denmisɛnniya min sacrifier jamana ɲɛmɔgɔya la a kana nimisa o la a somɔgɔw kana nimisa a la ala k'an n'a kisi monsieur le maire voilà ne ka foli ye ka foli di aw yɛrɛ ma aw minnu sɔnna k'an lamɛn ka foli di honorable ma k'a di n baarakɛɲɔgɔn ma ani n yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba ka foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma minnu y'an lamɛn k'a ɲini
halisa faamaw fɛ assemblée représentant bɛ yan a ka kɛ ciden ye ka ci lase faamaw ma k'a fɔ ni ni ɲɔgɔnna kɛra ni tiɲɛni bɛ kɛ n'a bɛ kɛ e ka mɔgɔw wele k'u lamɛn ban ni faamaw sera ka an lamɛn ne hakili la solution bɛ kɔɔriko in na hali dugu tɛ jɛ n bɛ segin o kan ne ko de n ko n'an bɛɛ lamɛnna ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan sɛnɛkɛlaw k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n ko solution bɛ sɔrɔ o la a kɛbaga bɛ yen Fɛnmali Koto bɛ se ka Mali kɔrɔsɛnɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi o bɛ kan kelen fɔ ni n'Ala ka diɲɛ ye n'u y'a lamɛn inshallah. Bala. Oui, d'accord. Ne kɔni kuma kuncɛ kuma la n bɛ hakɛto ɲini jama fɛ n ye kuma daminɛ n'o de ye n ko fɛn bɛɛ b'a den wolo kuma b'a ba wolo donc an ka kuma kɔnɔna n'an donna minnu kasi la u ka kɛ hakɛto b'a ye. Mais yanni n ka bɔ kuma la n bɛ foli ɲɛsin aw ma parce que aw de bɛna to bi mɔgɔw b'a mankan mɛn n'i ko k'i jɔ ni kunnandi i k'a fɔ k'i sababu ɲuman presse an b'aw fɔ aw ka baara la aw ni cɛsiri an bɛ Ala deli jamana in Ala ka ta fanga di an bɛɛ lajɛlen ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ o bɛ bɛn de ko fɔ kɔɔri sɛnɛdaw la donc n bɛ mun fɔ sɛnɛkɛlaw ye u kana mɔgɔ lajɛ u kana mɔgɔ lajɛ u ka jamana lajɛ u ka baara kɛ ni jamana bɔli ye nɔgɔ la n'a fɔra bi ko Mali kɛra premier kɔɔri la an bɛɛ b'an disi gosi n'a ye an bɛɛ b'an disi gosi n'a ye wa n'an taara yɔrɔ yɔrɔ an tɛ kun ma jigin donc vraiment an bɛ Ala deli Ala ka jamana basigi Ala k'an kan bɛn ayisa Ala ka bɛn jidi an ni ɲɔgɔn cɛ inshallah. Honorable ole b'a ok an bɛ foli di aw ma ka tila k'a yira bɛɛ la k'a fɔ Mali Ala y'an gɛrɛsɛgɛ don ɲɛmɔgɔ ɲumanw na jamana wɛrɛw la a bɛ fɔ tubabukan na volonté politique tɛ yen ɲɛmɔgɔw engagélen tɛ ɲɛmɔgɔw kɛn tɛ k'u yɛrɛ di jamana baaraw ma surtout sɛnɛko ma mais ni Ala y'an gɛrɛsɛgɛ don jamana ɲɛmɔgɔ la n'o ye colonel Assimi Goïta ye a kɛlen don k'a ka fɛn bɛɛ ɲɛsin sɛnɛko ma bɛɛ y'a ka bɔli ba fɔlɔ o kɛla ka taga sɛnɛkɛlaw barikada u sigiyɔrɔ la donc n'o bɛ yen sɛnɛ in fɛnɛ na kɛmɛ sarala bi Mali kɔnɔ 80 de bɛ balo sɛnɛ na o ye koba ye dɛ an ka sɔrɔ kunda fɛnɛ kɛmɛ sarala 45 PIB kɔnɔna na o de bɛ bɔ sɛnɛ kɔnɔna na ka tila ka na kɔɔri la ka 15 b'o la an ka bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn sɛnsɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka jamana in bɛ se ka bɔ bolo la pour que usine kura minnu bolo dalen filɛ u kana jɔ ten k'u kɛ usine lankolonw ye parce que baara tɛ se ka kɛ kɔɔri kɔ hali sisan an bɛ an dɛmɛbagaw fo an bɛ sori fo an bɛ ministère fo an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u k'u cɛsiri hali sisan bɛn ka kɛ an ka kɔɔri sɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ. Merci beaucoup. Bokar kɔrɔfɔ donc an bɛ kumakan la bi juma. Ok, Bokile an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn vraiment min ye an ka invité an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sabula an ye wele bila mun nana an ka wele jaabi donc o ye fɛn min fɔ bi maaw ye faamuyali sɔrɔ a ko la kosɛbɛ donc o b'a fɔ bamanankan na ko foyi tɛ fantan ni malo cɛ kungo sebaliya kɔ donc o kama Ala ka anw ni an filɛbagaw vraiment ka an bɛɛ lajɛlen kisi ka an tanga ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ka se ka bɛn sabati sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Vraiment mɔgɔ min ye Bokar an bɛ bɛɛ lajɛlen fo invité o vraiment merci beaucoup n'o bɔra an bɛ taa Bangoni Jɛngɛnɛbugu la n'o ye Serifula direction ba ye an bɛ a daminɛ Ousmane Sogore monsieur le directeur k'i fo n'a y'ale fo an bɛ la direction commerciale an b'a ɲini aw fana kɔ ressources humaines k'a fana fo ani le caissier et le comptable k'a bɛɛ lajɛlen fo baarakɛla fɛn o fɛn bɛ Bangoni k'a bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso n'o bɔra an bɛ na Moriba Buya Kulubali responsable technique n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mohamed Keita Mo cɛ kelen mun taara ka kalan kɛ Rusi jamana na ka na n'a ka dɔnniya ka na di Serifula vraiment réalisation fɛn o fɛn bɛ yen on le remercie beaucoup Mohamed Keita i Keita merci beaucoup n'o tɛmɛna ka bɔ yen Adama S Kulubali ale b'a kɛrɛfɛ GMT Musa Traoré k'i fana fo mun ye Abu Jabate an b'a ma ko Abu officiel donc Lassa Abu n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka taa régie la régie Saka Kulubali Chape k'i fo Didi Bokoum k'i fana fo Koche Jara k'i fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen Abubakar Traoré NB an b'ale fo Bokar. Chauffeurs bɛ an bɛ foli bila olu fana ye n y'a fɔ n ko u bɛ da bɛɛ kɔfɛ wa u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ fɛnɛ Seydou Diallo an b'u fo Lamine Traoré
ka fara Jakarija Jalo ani Yusuf Jalo vraiment mu fo ani gardien munu be Ansar gardien Cekura ani Musa Jara mbolu fo ama ñine garde national mo fana ko lu fana be duguma kan garde no tamana ka boy Assa Sempara ki fo Aminata Sempara Côte jamana kono ki fana fo Go Aïdara Boaké ki fana fo Nasir Fikouyaté ki fana fo Madame Touré Janama Konaté Mayembo Reda ki fana fo Babena Sumunu ama ñine ko ki fana fo no tamana ka boy amta Zegwa frontière la muye Abdou Karim Bagaygo ama ko baga ani police fo be Mali frontière la amba bela jelu fu baga togola et la gendarmerie ka fana fu no tamana ka boy Lassine Sanogo Folona ambali fana fo Mumun Tangara Zegwa ka fo muye Traoré Mamadou Mori kale fana fo wo tamana ka boy Baba Cham muye alaka ñine Bamo Cham dengala donc ko kabe Chérifula la me ko sebe ambali fo ana furu so flaw donc no tamana ka boy muye Draye kal même fo ka kuncheni joy Ousmane Chérif Madane Aïdara anyere fo karamo ambi fo sunu clé qui fourmuso befo i ka demaya ka bela jelu fo Ansardine Tondo ka bela jelu fo Dieu Fambe Chérifula TV dongo do aga folubia kala Mohamed do qui albi ala ki ma angoro donc vraiment be muyini ala fait ala ki son donc vraiment on yere fo ala ka trochi ani ma ka trochi kelente donc e ba do karamo toujours amudo fo vraiment me do qui est Tongodo. Donc nala manga joyerana dimanche wore amena invité wore ta olumina kana kuna fondi akambe merci beaucoup voilà.